اوكي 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 نفهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. Allah a promis à ceux d'entre vous qui croient et qui font de bonnes œuvres qu'il fera assurément des successeurs sur la terre, tout comme il l'a fait des successeurs de parmi ceux qui les ont défoncés, et qu'il établira assurément pour eux leur religion qu'il a choisie pour eux, et qu'il leur donnera assurément en échange, après leur père, sécurité et paix. Ils m'adoreront, ils n'associeront rien. Puis, quiconque fera un grand, après cela, celui-là sera du nombre des rebelles. Ikaradon, Allah subhanahu wa ta'ala layruta. Mauye, ma mununulu limaneala. Kakla kabara nyumonke. Kali Allah subhanahu wa ta'ala na kalifaya sabati ulu chela. Inafo aya sabati mauchela kakon unye chugumina. Okofe, ka ana uka dine sabatu bulu, ali Allah subhanahu wa ta'ala yeremiye dine min choisi uye. Kika don okofe, ana yelemelike, kwa siranya okofe, hakli sigila ani ben. Ubina ali Allah subhanahu wa ta'ala dorani batu. Tina foi batu kafara Allah subhanahu wa ta'ala ka. Ko kofesa ni mamunu nulu kala fitrin wala unye. Ikadon ko tigla maudi dan sakulawi. Ni Quran hayan talakabo suratul nur konnala. Nali Quran sura mukan annanai a aya biduru an woro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullah. Maintenant c'est poème Majlis Khudamul Ahmadiyya Bamako. Assalamu alaikum. Muna kasida mai da Imam Mahdi ga kasida sabaneno.
المصطفى والمجتبى والمقتدى والمجتدى المصطفى والمجتبى والمقتدى والمجتدى يا قلبي يذكر أحمدا أين الهدى مفني الهدى برا كريما محسنا بهر العطايا والجدى المصطفى والمجتبى والمقتدى والمجتدى بدر منير زاهر في كل وصف أحمدا إحسانه يسبي القلوب وحسنه يروي الصدى المصطفى والمجتبى والمقتدى والمجتدى الظالمون بظلمهم قد كذبوا تمردا والحق لا يسر وراء إنكاره لما بدا المصطفى والمجتبى والمقتدى والمجتدى اقلب لزير وكمالي فستندمن ملددا ما رأينا مثله للنائمين مصاهدا المصطفى والمجتبى والمقتدى والمجتدى نور من الله الذي أحيا العلوم تجددا المصطفى والمجتبى والمقتدى والمجتدى المصطفى والمجتبى والمقتدى والمجتدى جمعت مرابع الهدى في وبله هنا الندى نسي زمان رهامه من جود هذا المقتدى المصطفى والمجتبى والمقتدى والمجتدى اليوم الله أكبر صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم جاء الله أكبر اليوم يسعني صهين يطفي هداه ويحمدا والله يبدي نوره يوما وإن طال المدى المصطفى والمجتبى والمقتدى والمجتدى والله إني ما ضللت وما عدلت عن الهدى لكن لني مزلا أزل من إذا هدي اهتدى المقتدى والمجتبى والمقتدى والمجتدى والله إني ما ضللت وما عدلت عن الهدى والله يبدي نوره يوما وإن طال المدى المصطفى والمجتبى والمقتدى والمجتدى المصطفى والمجتبى والمقتدى والمجتدى المصطفى والمجتبى والمقتدى والمجتدى المصطفى والمجتبى والمقتدى والمجتدى. السلام عليكم. Jazakumullah ahsan al-jaza. Maintenant, la motivation dans la suivi des instructions des Khilafah, calife. Monsieur Omar Maaz Coulibaly.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وباركت وسلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد الحمد لله ثم الحمد لله أمي الله سبحانه وتعالى تنو أمانغا شريع وكرا كرايا كافو أدم دي مانغا تيدا دوغلا فوي كليني بيان كانو كما فناكرا على أودي لا إله إلا الله محمد صلى الله عليه وسلم عليه على كتشيدني كنا أدم دي بلا جلمو فرافي مانو فراجيما كانو كلا على كانو تولا كيوليلا على كانو تولا كماكالا محمد يوكي كبان على يا ويلي كبو جين كنا كداغا أدم دي ببنا جين كنا بارا دو دي كمو على ما ماشيدا فو إننا كودو كون غمو نو كوكا نكرا كبان أبانا إبتا هندي يجيبي بيبسرا نو فنمكي كوبا بكي أبدا تيتا محمد كواتي تفرات بنا كنت كوچا مانغيرا لا ينو چيده وفمنا الحمد لله أمين من بركة أمو نينا الله سبحانه وتعالى في أكو كي محمد كا نغا كوري كا هنا أونا محمد بركة كمو ni muhammadu anaka sahaban no lukungera asena boloye ni suratu kera muhammadu ka opmana ale kungole ji no bona kungo ka seni bolo bata soro sahaba musulmani chemonga salatu soro rafle wala alihi wa sahbihi wa ala allazina tabawuhum ananga makorba ngera dina bigidi volo dabawu anga jamana nunga ya unuga kol hijiru anuka neshijiru anuka mutakmi farun olu de bigidi volo da komo tu olu de sababula utara komo buru fiaka olu de sababula utara komo dunu foka olu de sababula utara nina okara buka ngunde kol hijiru de pme amal make nashiji de pme mutak faran de pme kego de foko nina okunde ako ambi kangata ko ra ahmada wajul kelaw timsanu ayat chogodo le mula ebe mula bo amal make ay baram ngay bodo ay mala go shi dabla mori nun ne yake nu ga harfu foko jugodo ala ko arabu mo abila bilal ka azanu na ko asadu ataka shinu ko ale ta foko jugi ngadi ala katame aw ta foto maka aw larabu problem radiyallahu anhu opmano no yala kra kay arabu problem mo nene enyo na ka blal moye ko foko ka jugu upmi yele ala kra ni fu yeta o nene e boramini kandara arbu jumana kana kangara ka kay chem yedine brigdin voloda ani korte tiku ni komo tiku ni jotiku ya ke nyona ale ka jija sobla anaka ala wele sobla komo tu yele manaka ka misri enne bina bide ko beta ko mahdi na mahdi o fiwa Allah amal makato imam mahdi na kam mahdi ale de kufra la trafe nga wati do na yimiri minu ngona le dine ko na we baraminge aba fo afo ne na se ka nunda nyona ke ya yere majigi
nga on fo nga nyire fo kabla sawe ka kara chori ite mahdi no fede mama ko bo don ba do wala makar ko do nuge ite mahdi ka modoy ibi yere de no fe amma ke amutu ya ka ke ay yere majku yede ku ka kewele lage noro malela o noro tula nga unata be dibile usira kange ke ko fo be ko amal maw alhamdulillah thumma alhamdulillah o kuma misaka anga kolo jiru tigi nu chama du kolo jorabi salatu buye olu ya ala kra sena bolo ka bara de ka abubakar masaya umar masaya woni ne fona kunde jende sere olu o kuma ni salatu gala kra e ajibo kanolu kade na nyoro ye doke jido fona tna anzoro anga buru kono atware salatu jido banzoro anga buru kono ge ngana te menal lagu jile fete ka kina ko e mahdi ka bara ngalodo amal make wallahi ngalodo wadine ka bara yere misaka ni karam ko dengoro nunde e kurami ndo mala wallahi tisaka mo kada ka am fo wesi ngami ngala ka koro o baraka ba no fe aya ko shi ha mama be ko dine bara yere be ni ka fa fo mi ka ko yala wallahi girbu dengoro dodo aya ta fata fatumo ala ka fitrin wale kana abuhuma salihah wallahi ala kan wonda dimi kuna do fa de ngalati jamba ka fi hanni beybla alhamdulillah a fora ka kuma femi ngabi amal make muhammad kulubali aye qur'an aye ngala wa'ada allahu allazina amanu minkum wa amilus solihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa allazina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum allazi tadalahum wa la yubaddilahum min ba'di khawfihim amna aya rebe mi no fe na to duma dala aw mu'minu ko na to duma dala ne reba ko ka to duma damu yumakkinanna lahum dinahum allazi tadalahum ko ne ra ala jinani mi naw ye mu'mine ka ka lemne dafa me ko wala nyuma mala ko mana ne ra de bi dine bamba du ko ka to duma damu wa ko ya ala ta cede ne ne ka wajuri na ngara ko mena ngam no ngando ngalodo ala ko ne de ba abare nge ka to duma damu komo ke jenuye minu yu noro khalifa yala kadaka akal la nyman ngamo yermadi kamo ne de ka sene de karsay o tafe ni bulu shira mo ko khalifa bi yermadi mi ngaw kuma na ba to kulu kelenga ka cila no yere ne alaga kelenga ba nya tamashay ko na yo ke ba kuma ne re ala bi du ko ka dine bamba ka sababu nyuma atwa ka to duma damo no de keraku nu me zira kan ke chugodi o ako hashida bi wulide wati toyi dabalu be gaji goro abika sanve abika kena kan jaraki abika atwa di tuo kono wa abika du kono abika ji kono ngoso amogo bisa fitna wuli konga wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna no kerap mami sa fado bi joro ka nye churu ngaraki ala ko o wati de misoro kana netina jona koy iti sawal doni wa ala ma delika na jona re ala ka suma denga no kay wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna alhamdulillah khalifa ya barka mi mala no de kanga to nene ka anorala kuma rebo de no fe imam hadi tedu ko kabide ngana barka noro mi alla ka tanga mi ala ra ya al qudratu saniya amado do binana abina nyaji bon ne ka wati bina dafa ne bita ano kashi ko kile kedere mashimato ya na mashi de kitura ka mawchela o konta chorba kunatu muhammadu rasulullah ngado dala sahaba bla la nyaji la de chorba dale tura ako wane gulama ahmadu ne ka wati suryana ka banyere ala ya jirana a jimi me jifle ko no gulama ahmadu atadu teme da kuriya flaga ko wati suryana me de allahu akbar obu folu ye kadaka olu te yawo on ne itura kan vando ye am singa jate tlefla o ge anda ka boyo o de joray nguye on na fora ko jimme jifle gono te men gono ya flaga o gol gola de hali nyoni be gulasa anyuru atware anyuru bisa ka tranda mo mateu ngobi fo alama no mo foy ma chen foy na tiere dakuri yakelena imam hadi tara akone kata o kanya mo da kadaka alabna mi mla chala no ye khalifa no na bla yae ikaro oni baraka oni noro oni fango be nyo vana la katangani aya sogala nare takbir
خلافة الأحمدية زندباد خلافة الأحمدية زندباد حضرة خليفة المسيح الخامس زندباد حضرة خليفة المسيح الخامس زندباد حضرة أمير المؤمنين زندباد حضرة أمير المؤمنين زندباد إني معك يا مسرور إني معك يا مسرور نعرة تكبير الله أكبر wati tede agana nana tabiru nun jaya nge be korotole do dakura kelen imam hadi alayhi salam ayen vomga opmana fanga flana ako ya khalifa aya norola madama asogo mola ala ka deme bako ala ka tanga bako ala talebu ngana yo bla ala burana ka utala wa bena ka utawi ala mogotola nay khalifa ya bla ni ala babla kadaka wene ga kilinya tamashede Ahmadiyya alhamdulillah summa alhamdulillah al-Imam Mahdi domi ni Afghanistan chebami na be akume abab lasra usra yorodala ayibri kabi inu wala ma ite da Imam Mahdi sila Imam Mahdi ko ako kanake ako huzuru asura chere tigale do aka nini Mahdi ti nyonyen ngo Imam Mahdi fana yo doyere o kanu mi no bari nyonje ko pumana nanganda da isela ko ke akone do ki kanake al amru fawqa al adabi ni ado be faga minge ladabu ni mafani kanudu nga ya murabe obenye ne de ku kanake Abdul Latif subhanallah anyi to willa o atara fasula mingera la be yodo uyamine kado de kono ka kiru fokata fa o al amru fawqa al adabi amul maw nene awni khalifa che o yode khalifa ko chugudi akumu akale ni mi amalo make yalo ka benoy ikan yo moyo wallahi ala bi sudur ala bi deme khalifa ko chugudi layne jme yalo ka benoy o de duluze yebi asmani badshake mushekaru o ye khalifatul masih sani kay sangolo masake ika muziki folaw tewa ika duru folaw tewa afo mele kanu yo ka godangu angando asmani badshake mushekaru sangolo masake ika meleke dunu vola nunu ya fuga armadi mako bo jena ka beka ala ko afu ko kam miziki vode ngam miziki anya ne ado ne no tloto la ko ma me be ka girije no fe ko do no doni tlola chow eti jen yede ngata ko yakele na me fe mi no fe o ye khalifa ni ya famu kanye kay norala opmana akal langini ode Imam Mahdi galayni ala galayni de du kolo kabi mama ni ye katlogi bo fe abana muna bana la hala tomnu mbela lebu anda kudukma ala ko ne taindewa okumana ko de bi ko datugu ko bi ko sutra ni tle bora kaba ikado dolo ni kalo benga muna utie kadaka te noro budatugu ne ala galayni ne ye nyesho mo kaba okumana dese tomme ne ala bo sutra temenai amul maw on ja sabaka Pakistan ta abaka lamo ngamata na nyire khalifa sabana de tumbe anni daraka anye letri chalemo amba fekata wanye sandande layduta nga tuko fo itamulu do ganye ambo afrika kata o hanna misa srafe angon tisegi خليفة المسيح الثالث مرحوم أو رحمه الله أي دو أي جابينجة أكمل دوك غليا نو بسرعة لا ألاكو بينو ياي فتو نويلا لتري مامولو
o ye ni kura fiyana ngo ya sɔrɔ mɔgɔw bɛ ni k'a bɔ an kunkolo la diɲɛ bɛ ta a tɔgɔ di avion bɛ yan a tɔgɔ di kɛlɛ bɛ yan fɛ kɔgɔji bɛ yan a ka ca a kana fɔ a bɛ ta nka kabini kalifa ka lɛtiri nana k'a fɔ o tuma bɛ dugawu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya fɛn fɛn bɛ sira la ala k'a bɛɛ kari-kari ka bɔ a ɲɛ an balimaw wa an bɔra koyi kalifa ka dugawu filɛ a baraka filɛ san 1 ni kalo 5 anw donna san 1 ani kalo 5 wala fata nun donna nga ala an donna kaso la yɔrɔ min an ko faamaw ma an ɲɛ bɛ dɛ lɛtiri dɔ bangu ka da kan yanga fɛn bɛɛ minɛ kanu kaso la an ko lɛtiri dɔ bangu ani kuranɛ min bila dufa kɔnɔ a y'o d'a ma ni dugu jɛra an bɛ kuranɛ kalan ka di ɲɔgɔn ma ni ko bilenna k'a wusu foyi jigitigɛ bɛ nin ka kɛ n'an ye khalifatul masih sali a ka lɛtiri in kalan a banna ni kɔrɔ bi fiyana o ye ala ka laɲini de ye bi kalifa ka laɲini de y'o ye a ye n'an ka duwawu b'a ye wa an tora ko o ko la ala y'a bɛɛ bɔ yen san 1 ani kalo 5 ala ye san 10 kari-kari k'a kɛ san 1 kalo 5 anw nɔrɔ Pakistan nin ye kalifa ka duwawu ye o kɔnta anw ye san 10 de layidu ta an y'o de labɛn kɛ o jini pantalon ninnu o jini jakɛtiw de tuma na wa an bɛ baara kɛ dɔɔni ka taa nka ala nana kalifa ye duwawu kɛ ala ko tuma na wa n bɛna baara in kɛ kalifa ye duwawu kɛ nka ne ka tɛrɛ ka kunna dɛ n bɛna don daw fɛ da minnu ma diya aw ye a bɛ digi a la nka a ye sabali sɔn n'a bɛ nisɔndiya n'a kun dana anw ma i k'a dɔn k'a fɔ wa san 10 walima san 9 tan ni 1 kɔnɔ an kun bɛ se o nka san 1 ni kalo 5 nka ni ala ko dilatɔ i b'a k'a bɛ a ka tiɲɛ kalo 5 san 1 kalo 5 an donna nka ye anw don k'o fɛ ne kun y'a d'a ma an tɛ don an sera yen jɛni ne bɛ yen ka d'a kan an jɛni k'an se an y'a sɔrɔ khalifatul masih salis ale fatura n'ala b'a dilan a bɛ ko jira i la ka tila k'a dogo i la k'an don fura yɛrɛ la khalifatul masih salisu fatura mois de juillet ala y'a jira ne bɛ k'a digidigi n ko a ma taama gɛlɛyara dɛ n'i ma dugawu kɛ a kɛra baara ye a ko kulu wallahu ni birabil falaki birabil nasi a y'o sɛbɛkɔrɔ kalan a bɛ nɔgɔya ne y'a fɔ abdurrahman ni sidiki ko kalifa de ni fɔ han o kuma ye don an k'a kan dɛ ja o y'a taa don ye nka ala y'a jira ka tila k'a tugu an ma dɔn min don ka d'a kan n'an kun y'a dɔn ye k'a fatura jigitigɛ fɛ an kun bɛ segin sa o nka ala b'a dilan cogo min a y'a kɛ ten an kun de fɛ jirali min ye o kuma a y'a fɔ an ɲɛna min n'o b'an ka taama tɔ gɛlɛyaw bɔ yen ja nɔrɔtigi taara a n'a jɛda nɔrɔ ma an donna arabu an ma ye dɛ gɛlɛya min bɛ sira la ala k'o bɔ yen khalifatul masih sali cogo tɛ a y'a ka don nɔrɔ ma ka ɲɛ ka t'i da anw sera ale kɔfɛ an balimaw ja maa tɛ don avion kɔnɔ ni visa tɛ ala ko khalifa ye duwawu kɛ a ye don khalifa salisu ko gɛlɛya fɛn fɛn a b'o bɔ yen aw ka don dɛ a ye boli ka don polisikɛ min kan ka sɛbɛn de lajɛ a ka ɲi wa a man ɲi o yɛrɛ de ko k'a kana a tɔgɔ di askelen bɔ avion da kɔrɔ dɛ ko pasager dɔw bɛ kɔfɛ ale yɛrɛ bilala anw ɲɛ ka boli ka taa anw fana minnu ye nɔlima anw t'a dɔn ko visa ko ye sɛbɛn yɛrɛ ye janko k'an ka jɔrɔ n'ale b'a ko dilan a b'a kɛ ten yɔrɔ min di yan nalomaya ko a b'i nalo ye dɛ je suis instruit la i to ala ko an balimakɛ i ka instruit bɛ taa bɛn giriki a to ala ma anw tɛ nin dɔn o ko t'anw yɛrɛw filɛ ko cogo polisikɛ tun bɛna fɔ ko dɔ bɛ yen dɛ nka anw ye visa ko filɛ sɛbɛn yɛrɛ wa an bolila ka don avion kɔnɔ k'an sigi kamilenkɔrɔ ye duwawu kɛ nɔrɔtigi ye duwawu kɛ fɔ an selen Pakistan an sɔrɔla ka dɔ ja an ye kojugu maa tɛ don avion kɔnɔ ni avion tɛ ni visa tɛ khalifa ko n ye duwawu kɛ a ye don a ka taa ɲɛ jɔ Pakistan bɛɛ kabakoyara nka anw k'a dɔn kojugu don o kɛra an selen Pakistan ko a visa bɛ yan an ko tiɲɛna visa k'o tɛ tiɲɛ aw donna avion kɔnɔ cogo di ja min kan ka anw sɛgɛsɛgɛ ala y'o yɛrɛ de k'an ka baara de ye a bilala an ɲɛ ka boli ka taa ko a ye don mɛlɛkɛw bi ala ma ka baaradenya kɛ kuma tɛ a tɔgɔ di diɲɛ masakɛ ma bila u ɲɛ ka taa e de kan ka sɛgɛsɛgɛ bila u ɲɛ ka taa el khilafat
khalifaya a faamu iki yere di lebu tamunu mila ala bo sutra o de ala kan layne bi dakuriya kelena anzira Pakistan ikomi amma khalifatul masih irsalti fuzel ayat sahib abe nyama yala bi alani kalane do jole kuno jamia de dara dogo khalifatul masih rabi ne ko adron siri mo ngum nunu ngame ko khalifa nanna ko sabana be ya chetara Allahu akbar afura forola akira ke kuma fe ala do na kunya da an atwa de na anga dori kunya soro ka soro ambe srefe digite fe angu betoyi o kama ala ajira na katla ka datu nanna be andara folikala aniso jara ayanda disila akwaita ka kalake akata madiga dina gende ngato bayi anana jamiala mi ana sahib alekni principal aleko umar muaze ebi sangulo blake aw to ka sa ba ka sabi ebi sangulo blake ne ko sa atwa de angula ka sorta mene be sa ndana ko non de sangulo blake ke ne de me daraja ba soro degree shahidu Allah subhanahu wa ta'ala aye kollati ke chugo mi o yenne ale ni nefo wona fona boka nen nan doy ka kasedu cici kana malla ani gafew nga ngumi kalo mitle mo gan durusu tle duru mo dumini dama de imam mi dumini mi nge o be wara bi dimo to wara tamulo fi ka yero to yoko ke ngumi kasadi chino ye kana malla kadaka toga jamana ahmadiya be kundo wari ko ita malla ala kasate kele tuna minanni o jabi unana doru willa kasira mina au no fe kubita kawle ngoro nunu zira fu au bita manga willa malikono an fasola ko mahdina Amadou Jarabea nale basafa nyowe abado wati misango msuranu ko mahdi ko na wara ko be ke su ko karam jini de name de ga tura name ko mahdi bora ho chedu khalifatul masih rabi ala de be ala bi bara mingem abi atwa de abi kodo ke ka kodo jira khalifayat de yayi fe be khalifay no fe ayenne ke kamla kan ne sosan ne to fleman ne sosan de ka sura ambe duna chugo kelena ja anga jamia no university aleni masiru barak ka jam on ne se mena bloku niyem ko kunu fajita fa hayala sala minga ne sota ka bulikata fajiri sele khalifa ko fe fokata khalifa Pakistan fajiri kelema temene ka ko fe ndara barkay ne nyinni kamo barkay noroy o hanno kadne to fly nyut sego keblo kadaka olumo wardo ne sola ngala ba ka fero de gira nga fe be khalifa no fe saga mge asanfo atwade ay fajiri tay ko nya sele yorola fona ya soro anyiru ka university ko bara do be umaru mal kangan ge fajiri fe ko da mitaye hanni sabina ala yo faduna nga dabale do ko do kamo ngusa ka do khalifa yang abebo no fe ni ko je blala kala ne bebita ubisra be ma ta ko je ka fieta dugu la Pakistan dugu la ngondi ta yoroshi mita masrum barakla mitle zunedo miseli fona seli milla dara seli fitri bi seli zunedo ni sutke ka tafo seli misro kana ngele me université ko noy femme khalfa la barakari noro fone kana no de manan doni malla de ay wadona ba kala wulu kumya nganna ne femme don se ka pembe ni o keku ukmana khalifa era tebi da yoromi ni khalifa o tena yorodu yani kana wati do mitan de dai ni ko ba ko bi gwende ay dama kela nga farafi mina munyi ni barakate ada shaka
barka me khalifa la umar muaz na lore malla o kamo mali jamaatul lahala ani jamaatu shimanga nan to mana ni digre mana khalifatul masih rabi ako umar muaz kibaram na op manaw atwadi tabaraka al amru fawqa al adabi ta diplôme shahidu mubashiru aduna tabara ne ki tabaraka principal abla ka tabaraka al amru fawqa al adabi tabaraka o de borane Pakistan manan di ama fo ko ye diplôme so sa fo kisira kala la sare tabaraka wa o ya amru de koy doni toñe el amru fawqa al ilmi ibene ne doni che ibene arab ka che ibene bam nga che ibene to ka che nga na furanga imam mahdi tafo nene ko waw kaba idade de itay mlay kabel woro na niru sallallahu alaihi wasallam ani minu ndara Pakistan bega korone yengo ahmadiyala nga wallahu ya ko femen nanu che nga nya che ye de ulu ma che nyengo ngo falai ulu mata o ulu flabe be ko ndo ware o ne kele nana malla be chodi bi baraka be mini a forami mo tabarake o ko nene ni da fefa nga ahmadiyala ala bi nan sababu ma ka ke kaboy ne rete de baraka me khalifa la o bi nan sababu ñoñu sultan nasiru bina santan wolofla anyo dege sebe masoro ayatlo mo jof may vere nanya do tugo bagwe nga sebe na mi to ko men blala u ko ne ko e biro ko no to ko mon te tara kala mi ga dina ay ndetala nakana to ko blandala ma benga bashango to bala to bay jara to bala minu to ko na biro nyema yala o e to ko mena o anu ma ko robaw ngala maso santan wolobla ambe akake amiru bura burkina kana mahmud nasir sahib aleku ko war ma era kito no mahmud nasir biro ko no to ko kan to ko blanna de akui to ko be kala aya ndogo do ala ja ko la nganere bulu amanga ke to fona bulu amanga ke ja ala ko ni to do na makede e nanan fe no de yo to mo na no ye dossier donna ala sina ka chedo bo president yera Touré ananga sisekeni fi mando be ati senge ati nyine ale benge de Touré ale me baraka president la chow récépissé bora nga muna toni do donte ngorani baraka mi noro mi khalifa la ala de ko fuma na khalifa noro de ni to ko mabla wandi chew bla kadla ablala la yoro mi ala chew bo kana récépissé ke pian o yoro o sangele imat fesif na kata damo woni to ko babela cey to ko blala sato na blala la tadio eta fone chika jugwa ko manya ko ngasa bole do ko jogo manya ala ko ni ka jugo may ka ta wala nyendeta sa do nyumao ni do nyina ko do yata do bina kaba do ni mo farati bi gannaw nyuma nyede oh wa dabora jurumo di arma detla kada ke bi kashimi nga ala dala nga min di foy ke ka do puma be ale kono ba yira yo puma bi to jugo krofolla kiyamado atmendo asura be kofe ama ka shala dala o kada ka le kan nyumanu ani che on jumo me ka shala dala wala ja shetana kan subhanallah ala kan sa ambal mo dakurina kelena ayen yoro famuke sandan sen kofe ala ini ne ka jira ka fo chenye sellimige maslu mubarakulay khalifa kofe ani aye suminunge ani aye khalifa labatul minge kasura ngadaye aka shahidu soro nga fura tabarake aye upmana nyede shahidu o degre ko toy kana bara demna ala ko upma yato khalifa tala wana barake ka to duma dimo umar muazu he ngalodo umar muazu te ala muazu do ngala bi koduma de ke ka to da armade ala ko alhamdulillah tawe ne tan ngene mako tatanna ni yemmi ngene ma to dimo umar wazu aka don be mi che juguba fi mama juguba ngala ko ni ma farati mi ikungolo chano fede nyale de ta amana maw ikomo o foto ya ani
taa baara kɛ o bɛ kun nane fana ala sina ka cɛ dɔw di ten minnu fana ye fataw ye u ma kalan dɛ cɛkɔrɔba nana o ba numukɛ b'a kalannen don wa a ka kalan taara min Abdurrahman Sanugo a bɛ maa sabali cogo dɔ k'an ni da ka diplôme kota la an k'a dɛti ne de ye nin negere o bɛ sin k'i bila yaadani dɔ la ten ala ko hey a ye yaada mɛn bila a ye kɛ fatɔ in dɔ ye o tuma ne farikolo dɔw ala ye dɔw kɛ fatɔ ye ka fara n ka ten a y'a baara kɛ baara in kɛra o cogo la balima siraw fana bɛ ten a yɛlɛ kɛra bɛnko kɛ ka bisimila wa mali kɔnɔ a ye ne bɛnko kɛ ka bisimila mali kɔnɔ o man janfa ala y'o seere bɛɛ y'o seere o tuma mali jama islami ahmadiyya jamana minnu y'an gɔn ahmadiyya la n'o bɛ n'a fɔ kondowari francophonie bɛɛ kɔrɔmuso ye olu ye o ye tiɲɛ ye dɛ kɛko de ye fɔko ye an bɛɛ kɔrɔmusow ye bɛɛ ye ahmadiyya sɔrɔ o fɛ nka an bɛɛ fana ka maa bɛ jamana in de la ye kondowari ahmadiyya maa fɔlɔfɔlɔ maliyɛn de don Yaya Tarawele nka a kɛra mali kɔnɔ yan wa ala y'a dɔn a kun ka ɲi dugukolo min na ka d'a kan bɛɛ bɛ yen o tuma tɔw y'a sɔrɔ kondowari fɛ olu fila bɛ kondowari ne kelen bɛ yan a kɛra cogo di korona nana k'a dɛsɛ a kan min ko ale yɛrɛ tɛmɛna Mahadi kan ko a ka fisa Mahadi ye ala ko n ye korona na dɛ Mahadi tile la i k'a dɔn k'a fɔ banajugu dɔ nana Mahadi ko n ka maa si kana gouvernement min fɔ nka ne ka mɔgɔ a kana vaccination kɛ ala ko ne ma korona ye ala ka ciden ye a tɔgɔ ye de banajugu ye ala ka ciden ye i k'a dɔn ne Mahadi fana ye ala ka ciden ye ciden tɛ se ka ciden bali hali ne Ghulam Ahmadu ka sokɔnɔ ɲinɛ toto a tɛ k'u bana in na k'o minɛ o y'a sɔrɔ u bɛ taa ni maa 100 u bɛna sɔrɔ maa 100 sara Ghulam Ahmadu alayhi salam ala ka ciden min ye bɔna ko ale nɔrɔ bɔna Mahadi ta ye korona nana ale tile la misiriw yɛrɛ datugura kondowari ko maa kana taa seli misiri la kalifa ka bilakoroba nin bɛ yan n'o ye ne ye mali kɔnɔ misiri kelen datugura wa taa baara kɛ de bɛ o k'a kɛra cogo di kalifa ko taa baara kɛ dɔnni tɛ yan yaada tɛ yan ne jogo ka ɲi o tɛ yan n bɛ ka wayi sɔrɔ o tɛ yan amuru de bɛ na al amuru fawqa al adabi al amuru fawqa al ilmi نعرة تكبير بركة الخلافة ale tun bɛ se k'a fɔ ten kondowari bɛɛ maa si ne kɔni ka maa ko ne de ye Isa fɔlɔ ye o tuma na a si kana a fɔ a bɛ vaccination kɛ nka ala ko misiri yɔrɔ a ye datugu dɛ n k'a jira cɛ na ko a filanta ye Imam Mahdi ye Imam Mahdi ka baaraden yɛrɛ yɛrɛ ma Mali la wa a kana misiri datugu dɛ a y'a ka seliw kɛ hali ka bɔ ɲɔgɔn na ka u ye min fɔ ko mɛtiri joli o kɛra Mali la yan wa a kɛra wa nka Kondowari ta datugura pewu kalo joli selitikɛ misiri la ka cɛw dira Mahdi tile de la a kɛra a ko ala ko hali ne ka sokɔnɔ ɲinɛ a tɛ ko ala k'o minɛ wa amadiyaw maa si a si kana a vaccination kɛ gouvernement ne b'a ɲini fɛ ala ye ne ta di a ka ban ala a tɔgɔ di bana in ye ala ka ciden ne yɛrɛ ala ka ciden o tuma na maa si kan'a fɔ k'a bɛ vaccination kɛ tiɲɛ ni nkalon bɛna dɔn kɛmɛ ɲɔgɔn na ne ko n bɛ Mahdi ka nɔrɔ kɔnɔ anw b'o ka baaradenya na an taara o nɔrɔ min da anw bɛ Mali la yan koyi o ye min fisara Mahdi ye wa a y'a kɔrɔ seli balila misiri la kalo joli hali tile kelen ma kɛ yan mun ko sɔn hakili ma k'i tasi nka fanbila fɛ dɔw bɛ ne ka kɛ ko dɔw ye subhanallahi allahu akbar ala ko tɛ tulonkɛ ye dɛ a y'a cogo dɔn Imam Mahdi ko tɛ tulonkɛ ye dɛ an balimakɛ don nɔrɔ kɔnɔ dɔɔnin a y'a la deli a ka nɔrɔw jira a la kalifa sabanan ani naaninan o ta ye nin ye min se a kan taa baara kɛ ne n'o de nana o tuma Ahmadiyya baara ne ye hakilila min fɔ walima ne taara sira min fɛ ala yɛrɛ b'o dayɛlɛ de ye wa tɛ ko mobili la k'i bɛ ne fa yɛrɛ n ka waati ma se mobili ye kalinko joli kɛ n ko baaraden b'a kɔnɔ mobili fa b'i la wa i kale ka taa e yɛrɛ ka t'i yɛrɛ kɛ Umaru Muazu Boyi kɛ baara kɛ a dɔw kɛra jugu ko k'an m'a dabɔ nin kama k'an y'a dabɔ de a ka fa wala o y'a baro kɛ ɲɔgɔn ɲɛna ala ko aw y'a ta kɛ o n ko ne de hayu kayyum ye wala yahudu hibzuhuma wa huwa al-aliyyul azim o bɛ n ko nin ye Mahdi ka baarakɛla de ye
aya to akatla sa natla na da yitu aka bisa kada ka bisa nga tabaliwa kana ta tanga kana ta tabati da mo ta fe be ke ala ko ngalo da ne tabati da jigi wa ma saki yere mo ani mamu wen ngina jugu ka farai ka bisa ka mo nete ni be madi kan noro kono amadu o ta baraka kelen ngele jamana yere doni ba ku beke nyonga kananu sigi nyenwe ala wala tika jamana jume ni kalfa ka ta baraka te bi ka ta maldo aba to de to di usman kalafon nuni ismail to di ismail haidra ani subhanallah ibito bo men kala sigi ngala ko shetana kenyonga ngo shetana fana bala ka barala de kana to ko shetana ka gala kenye abe ale bla bara do law mu so ka mumunu ka barake khalifatul mati sani ay wakil tabshiri yere wakil tabshir mubarak ahmad saki marhum ani hilmi shafi unana ani mali don baba o sigira nyenwe gouverneur ya ba yo ka belo kono ni ye ko yene tse ka ke nga kera jamana jume ku kamo akira kondo wari wa akira burkina wa akira lagina wa munala ya ke ta barake de be adonte ya an ye degré tigo te yanno ananga fini ngolo progate man dofle ngay ci ko donne ci juba inde man dofle ci ko do ala ka barakala do jugo ba inde man dofle ci ko do ala ka barakala do abi ta ciano fefana never anya damne gouverneur ala yo ke maye ya ba ko uyata tigo nu ka bamla ba ni basan loge ba on nga loge kurnu dige ma ko ndi do na marala o kele ay ndi so mode ba ko ala ka hinena uyata usman kalapo de kiye abba sebel larabu kala ano dono bawde sigira ngala ni meke mungamo doni tew kalfa ko tabarake ne shahidi toy kam mubashir toy kana o baradila o kuma mubashiru shahidu ite umar wala itnabu ala fana kadaka al amru fawqa al ilmi wa fawqa al adabi nara takbir anya da shuku ina sira gouverneur e barawli uye kaseti dugu kada ka lude ko patron ni ha ka cigodi akaseti masoro nga pome mino fe ube kara nyongo cigodi kada ka tabarake fefo no bato jamana yare bi kari o kuma ala yare o de baltige ango toyi khalifatul masih al khamis ayyadahu allah ta'ala min 2004 ana burkina mali missionnaire ani kondo wari taw ani yorobare taw ambe tara nyongo me ni khalifa bi kuma teme amiru de fe o wati asoro mamun nasir sakib elle ku yanga amiru e ambe burkina fana amiru erabe nga khalifa yi pan amiru kuna ko umar muazu malik karkari yaningana umar muazu malik karkari yaningana sabane ba bara indi law doni te degrete iyo fana ka amuru e akede yaningana na kwa kake ba aloku wala binan sabu yi an zakiro la kaba ko do jajo wahirul mani no e tijani ay tene je bulu jumenye afrique de l'ouest o kachabe tijani akachabe chetawa ni ko tarbiya tiyani adu ni ko hamla kalanu tiyani adu oni tanflatu ko tegelni o amado ay qur'an aya yelama o ni jawahirul mani ko tando o fana yelama no wa ayo ma yelama de o ja khalifatul masih khamis kabna info ala yishuka ko ka ani atwadi ayakudul marjan o shigana hamala kalanu ndai no ma dalu ben ne kono ja ne wololo kono ya kam kono ya kam ne kada karamgo mo ja afamedi nga fo khalifatul masih khamis ale afo mami malik karkari yengana o kuma malik kanga karkari tomi ala non sababu umar no do tiyari ate kanawa ate kondo wariwa ata no yona jamna belawa ne mawluka amede tro kanawa nga ni kaseti nu a reference nu abdulhab ko kabla kata damo gana ala ka hinana jamna bay serviala nga ne do ay al amru fawqa al ilmi o de ato ne ya ko ne wala man ko nyaayewa o ma mafika mi voyer barka mbebe khalifa no fe ape
khalifa ka laɲini kɛ o baara kɛbaa ye a banna दस तो बाजो तेरे हम हो गए आका जिस काम का इरादा हो फरमाए हम कर लेंगे हम कर लेंगे वो काम आसमां में हो फरमाए हम कर लेंगे हम कर लेंगे वो काम ज़मी में हो फरमाए हम कर लेंगे हम कर लेंगे वो काम समंदर में हो फरमाए हम कर लेंगे हम कर लेंगे khalifatul masih al-khamis ikal laɲini a fɔ de anw jɔlen don a kɛli kan n'a bɛ sankolo la a fɔ an bɛ taa ye n'a bɛ kɔgɔji la a fɔ an bɛ jigin kɔgɔji jɔrɔ n'a bɛ gwele kan an bɛ gwele kan kaban e da y'i k'a fɔ jɛni jɔn ma o jɔcogo la walahi ta cɛ si tɛ k'i kunbɛn nka kana fɔ ne ka nin dɛ i ye shirikuya de kɛ sabu ne ka dɔnni ani ne ka jogo ɲumanya ala ko wa n'i ka jogo ɲuman to a y'a kɛ n k'a ye mushrikuya sɔrɔ man go dɛ e ka digire ne de ye shahidi ye ne de ye nin ye ala ko e de y'o kɛ wa ne ɲɛ b'i ka kɔrɔ o taa minnu bolo a ye tɛmɛ ni ka baara ye wala y'o cɛw cɛ ka na di ne ma yan n ka tarakɛ kuntan nin filɛ ka don biro kɔnɔ ka to k'a fɔ ka sin k'a sama ka bɔ kɛnɛ kan ala y'o fana d'ale ma burukina bɛ don mɛ a sera mali la cogo di ala ko taa umaru muhazi de basa e bɛ se biro kɔnɔ mɔgɔw bɔ bɔli la wa an ka mitire kelen kelen bɛɛ bɛ taa a bolo an filɛ n'a ye arabu k'a fɔ segukaw bɛ yɛlɛ de ka da ka segu wotoro bolila o ka arabu ka ɲɛ bila a bɛ taa ye nka ani danbe baara in de kɛli kan a y'a kɛ de ninnu bɛ ne farikolo dɔw de ye nka u t'a faamu ne farisogo dɔ de ye ninnu ye ne bɔra ni fɛn min ye yen fɛ n bɛ segin a kan ala ye a tɔgɔ di u ye a tɔgɔ di ala y'o caman cɛ ka di yan de a ye taa n'a ye a ye degere ko dabila a bila ka fɛnkɛ jumɛn abudulafa bolo diplôme t'a bolo n'a bɛ wotara bolo o tɛ dɔn o tubabukan ye cɛkɔrɔba foyi t'a bolo a tɔgɔ di abudulafa sanogo foyi t'a bolo sidibe fatɔkɛ hali dɔw ka fa bɛ ne ka nɔgɔya foyi t'a bolo nka ni ne do nka an ka taa diinɛ baara la u nana fatwa min sɔrɔ na o don de kɔrɔ o tuma ala ko a ye taa a tɛ ka kunbɛn nka n b'a fɔ a ye n'a ye degerew ni ɲɔgɔn lebu sɔgɔsɔgɔli daminɛ ala ko aw de ka ɲi kɛ wa ne ɲɛ ma ka ko la sirikuya sɔrɔ man kan a y'a to a ye don an ka ɲɔgɔn dɛmɛ jamana tɔw bɛ ka siran an ye jamana tɔw bɛ ka siran mali ye wa siran ko b'a la dɛ ka da khalifa in bɛ nin bɛ yan naani na duuru na a bɛ nin bɛ yan hali n'an taara jalisaw la n'an donna khalifa fɛ ɲɔgɔn ɲɛ la a bɛ fɔlɔ ka mali de ɲininkali kɛ a ni bɛ yan nɔ Nare takbir. ka da k'ale de ko a kari-kari yanni ka na a nana fɔlɔ wa a y'a dɔn kari-kari ba bɛ yen fo a ka ɲininkali kɛ a ye bɔ an ɲɛ sa amurani taa baara kɛ a kari-kari a bɛɛ khalifa kan wa a bɛɛ bɛ imam mahdi nɔ na masururu inni ma ka a kɛra cogo di sa ala ko nisɔndiya ne b'i kɔ taa n'a ye inni ma ka ni ala b'e kɔ 2022 n ye min fɔ ne nin kɛra 89 y'a bajugu ta in nka 2022 o kɛra bɛɛ ɲɛna o conseil kama dɔnniba 80 bila ka ɲɛɲiniw kɛ ka na résultat di ko tiɲɛ na ahmadiyya man ka baara kɛ mali la o ka baara bɛ kan ka jɔ ka da kan ko kira wɛrɛ bɛ ala kɔfɛ e de y'u bila baara in na wa nka y'u yɛrɛ bila maloya kɛnɛ kan ka ahmadiyya ka kunkɔrɔta di o kɛra kondowari wa o kɛra burkina wa o kɛra senegal wa olu bɛ ka ahmadiyya man kɔrɔ an ta ye wa ko dɔ ne bɛ yen wa foyi tɛ kalifa barika ko foyi tɛ kalifa barika ko n b'o fɔ a ɲɛna a bɛ yen de barika in bɛ yen wa n y'a cɛ ka na dɛ n mana nin dɔɔnin ye dɛ n b'o fɔ a ɲɛna ka n'i singa ni ye n'i tɛ sanga ɲɔgɔn ye e bɛ sanga ni dɔɔnin ni daraja ye nin dara barika de cɛ ka na bɔ a ɲɛ misiri min bɛ bamakɔ a tɔgɔ ye di amadu misiri masiri mubaraku e de t'e dara ya ne t'e dara yɔrɔ min ka kasi o de ye masiri mubaraki ye
ala ko masulu barako ta ifuna jo mallay de ceni kashira ko jugu khalifatul masih khamis atokoda ko masulu barak aw de be soñi ni nawo ko do be ma fa missionnaire abibo e sormil uryan neka be se bolé barakamo abi missionnaire ko tulo ma jo imma kene ñona itna se ka kay nere ma ñere ka ala ya kay siniya sigi terrain nga terrain be ave nga fa be oh kabine wajuli kato do bore fangana ka bawo jalla ni wara bela kamana wara do le fa ka terrain be mi million de fina tene moya wallahi ni mburange komo ala ga hina namori ku che iti do bina terrain na gula ni ndiangan geta anse ko do mo tarawre fono beti so tum be net matala ni tutto tola nana ni ahmada mi fo o kaccio ko yoro soro nebe mire la dowera la o lube mira dowera o ko ngulo tey ngane ka miri kera koy be abeto ko di afone umar manga sasa ngoki layni sabatiraw dimisa umbe bi nu jora yoro ba do ko chena nga utara yewa ne nana wa fefe misega adama de do boy kat dakuruya fangana ala yorola ala nyina obeko ko de de jene ndado mso be vende o mefa nganga terebe mi ngane damala ala be sodne mo wallahi ndale dola ngami ngwe ngel la ine folo o ku ya ahmadiya ka nye soro de ka so soro so atwadi ne umar shisote nga ahmadiya ka masu mubarak be de nare takbir hopmana missionnaire mu ma fo e sormul uriani mama dibo mi fo ikalla halen do soki bo kada ka ham wara bela mini ahmadiya tekelni o hopmana e ka dagura te kan ta amal make allah e fla fra nyongo ne kulukutun jaraki do logi tana kulishitana afo de ma sormul uriani kore ham wara foi tala fo ahmadiya o ngala bininge ma folo de to ire notade ala kote e ma e ko na ko ala kiramon na ya soro ma mugambala olubi ma kema flafa o konga sisa ko nana nogo ya ni kema flabala ani kema bala o sika kema flafa o ala binge ma folo e kapiriki foloda wonne kama folo no misaka hani tara atodi ere tara rabo kana kake shaido itene kama folo numbo ama mahdiga khalifa mishi awa kale atwadi sabo ke niolo ka bara la jay bit ga yer la tugomi naw ya nga bara ta ngekoro abete koy katama sela ba mako ya fo nga sabara juru tike mi fo blo ko ni mako nyetena mata ka shora la ka nyefe ve gatame nga ma fa ala rabi ni ne febe ko ka toto ale tai opmana cheo che wulir sa do ka ba ka ala kale ngan mbebe khalifa ya baraka de bulu opma dakuri kelena he aya noro khalifa la ahmadiyaw male ahmadiyaw na ye famu ni famu chogonina ko ganawa amitimaka do ko subhanallah tiens ngoko kete ko de be sange meni ko o ta amade gana tewa o take malla yaw kada ka anyru tonjugo la folo silami alla dabu be malla ka teme ganaka hani tara ahmadiya do ye atwadi jibu ngunu bula e wado ka gana blen wa ay kana digula chrétien do lu dello de la nga malli bur gana tati adai aunga yirati ala mo do ta abana na nyo taka ba ofumana khalifa yere de bara toketa ala bina ni sababu nyuma unde sultanun nasiru olubina kabala fa kati ala lawli kulli shay sababa era tsemina de mi misala ala bo plaka na kana baraki turebe amasaw nga sira do la ko ningu nya do aka fenga gbele ikomita ko ne kundi do ala jaka gbele faray wa so le koronga di kaban o kuma dakuri yakelena ko wati sira ne reba famu asira de koy nga mi voye ahmadiyaw kerenga missionnaire ne de bisenna katame to ka o toy
ndegere nde ban nan toy wala ibla ala bulu mari ka layni ojo kali ka beni ala rebe sababu e mai woti do laiba bi ma ebi ka discours nera bi discours la ben ni nana njo ala ba fo toy temenini mi tala ba nera ba sew nga nyaay kuma beni yake do ala na do rodna kono kan toy o bi ba motte teru alhamdulillah of mana dagura la mana ma faye khalifa baraga de taranni awni ka kabako ke an zira fana khalifa baraga de go tabarake malla o tabarake nana no de mana ni doniye mana ni degré wala be aka bara inga de kada ka khalifa koti khalifa durna ko wo of mana wo malik karkari yani ngana ala sina kanolu dia ti ka be boada ko sai tamingira na bai agara chodi o maga be ngena kasingu nyongriti ango hashimu na gouvernement mo ika classe ngo fu ni misilu o e ko ganjugu tay ni mali islamo do maga bare hafi aya sigi hashimi sigi ika pale ko noy dobla kana o kana kel arbitre ahmadiani ho gozay mo chede kurane kelembe o de be maga o de be faabe fe bega dalu bo kono o ko kreya mi no bane do hashimu afu kana nu tay aw nyenwe o kana nu tay on vana kana nandai hashimu tunase kana nifoye nga so fle kana fle television be ubulu utora nyonye fle la hashimu yani nanyana bo o idade quoi bon effectivement c'est vrai ando rotenye ça je comprends allez-y daga bara fe ay nundo nyone anya ye wo tuna na ko kuma na ngo wa chibu wa aunda dalutani ko qur'ana kono na ala kiran ne de kiraw ci ka wa ala kiranye woni ala kale ne muhammad ci wo muhammad ko fe mikci de unci an nana na dalu hatime wa aunda dalutani ko o fle anya fo radio la o afu ye sa kuma ko nu masaka ski nyengwe o fona gata television wala ko radio chama bu fe kana nu ka dalu o fona masaka ke o kele wonno ko wala nangunya nyi do na kap mi gamalo yae ja chebe manu ndebulu chetudu no lu ya ahmad ya ra chet yadda kane kam mawye e de yubla lawa ne de yubla lawa ni me khalifa tabaraka ni ala rabbina na sababu yew ni ngara buri kinawa akara kondo wari wa ame from so mi male ahmad yaw ala ba ko nga ote ala no fere ko de ala ba ve wallahi ala ba ve aya amiru ni nga nitto ngara khalifa kan go mali abitala o mo madi ga fedu anga pande ka toidi ka niso jafe ka doke ala be kan tanya na bokata aw ko chigodi anda nga laman nge masruru inni maka ya masruru inni maka ya masruru inni maka ya masruru inni ala kwa kama ngadimo mahdiyo ala beiko ala beko eka foi mache mahdiyo amebeiko masruru ya masruru inni wale haza burkina beko masruru inni maka ya masruru inni ode kamo amiruko Senegal amiruko masruru inni maka ya masruru inni wale hadha Nigeriko Niger amiruko masruru inni maka ya masruru inni ode kamo kaburiko Sulumani kaburiko masruru inni maka ya masruru inni wale hadha khudamuko Burkina khudamuko masruru inni maka ya masruru inni Nala takbir Jamaat Islamique Ahmadiyya Mali Ahmadiyya de Burkina Faso Ahmadiyya de Niger Nala takbir Jalsa
Jazakumullah Hassan al-Jaza, M. Omar Moaz Saheb. Maintenant, j'invite Amis Abdoumali pour le mot de remerciement. S'il vous plaît, restez place. S'il vous plaît, restez en place. Translation. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ay sabati discours damina na ay sabali an nabi uli kata nyega la akana mangati amiru ka discours besenal bismillah. Alhamdulillah, par la grâce d'Allah, on est à la fin de session de 17e convention annuelle de Jamaat Islamique Ahmadiyya du Mali. Vraiment, on remercie Allah. Vous savez, cette année, quand on a choisi les dates, on a envoyé lettre au calife. Le calife a approuvé les dates avec le bureau national. On a décidé d'organiser cette jalsa. Malgré il y avait des difficultés avec l'insécurité des pays. Mais alhamdulillah, on remercie Allah que toutes les régions ont fait maximum effort pour participer à cette Jalsa Salana parce qu'il y avait crise de gasoil, il y a des délégations, ils ont eu des difficultés sur la route, il y a des cars, il y a augmentation des transports. Mais vraiment, Allah vous récompense tous les fidèles qui sont venus de différentes régions, que vous avez fait des placements. Ce que Imam Mahdi al-Islam avait dit que chaque année, tous les fidèles doivent rassembler pour 3 jours, rester ensemble. Qu'Allah vous récompense avec la difficulté. Vous avez fait effort pour participer à la Jalsa Salana. Amir Sahib, akeleka kelma shahada ani suratul Fatiha kalam. Ako ambe Allah tanu kadaka ni sogomadaina ambi jalsa tako tanu woloflana o kunchali baraw o keneka. Ako ola abi Allah tanu katlaka foli krengrenta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ nana ko kadaka ako kuma min na ni réunion kɛra ka bɛn ni jalsa in dati kan ka o bila ka taa khalifa fɛ ni khalifa ye a approuvé ka sɔn a ma ko a ka kɛ nin dati nin na a ko gɛlɛyaw caman olu kɛra jamana yɛrɛ bɛ lahalaya min na fo ka taa se essence ko gɛlɛyaw fana olu nana kɛ ka taa se hakɛ la dugu dɔw bɛ yen olu ka nani o nana gɛlɛya ka sababuya kɛ gasoil ko gɛlɛya ye o gɛlɛya min fana tilala ka taa yɛlɛ hali transport yɛrɛ o fana caya kan a ko nka o n'a ta bɛɛ aw minnu bɛ kɛnɛ kan yan aw y'aw sen bɔ aw kɔnɔkɔrɔ ka tila ka na nin gɛlɛya in bɛɛ kɔfɛ ka na tali kɛ nin jalisa in na a ko kuma na a bi a ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ aw ye gɛlɛya o gɛlɛya sɔrɔ sira kan nani na nin jalisa in kɛnɛ kan Ala ka o bɛɛ lajɛlen kɛ aw ye baraji ye i n'a fɔ Imam Mahdi a ye o dugawu kɛ cogo min na. Parce que je remercie tous les
présidents régionaux, les missionnaires régionaux, le président local de différents jamaat, que vous avez vraiment, c'est les objectifs qu'on a donnés à chaque région. Vous avez fait maximum effort pour participer à Jalsa Salana. Qu'Allah vous récompense, tous les responsables que vous avez fait effort pour participer à Jalsa Salana. Ako okumana bi foli kɛrɛnkɛrɛnlen ta fana ka ɲɛsin missionnaire régional ma ka ɲɛsin présidents ma vraiment a ye wulikajɔw kɛ ka d'a kan a kun ɲinina bɛɛ lajɛlen fɛ i k'i jija i ka nani mɔgɔ hakɛ dɔw ye o kumana bɛɛ lajɛlen ye i jija ka i jeniyɔrɔ fin o la kosɛbɛ o kumana a bi foli kɛrɛnkɛrɛnlen ta ka ɲɛsin u ma o baara nin na. Parce qu'Allah a dit dans le Coran que la in shakartum la azidannakum. Il faut que chaque Ahmadis, ce qu'on est assis ici, on doit être reconnaissant à Allah. Parce que ce que Oustaz Omar Ma Saheb a fait tout de suite les discours, comment le calife a donné les conseils pour propager le message de Ahmadiyya au Mali. Et Alhamdulillah, ce que Allah est en train de faire, les faveurs, les grâces sur les jamaat du Mali, mais ce que je demande tous les participants, les membres du bureau national, les locaux, il faut qu'on doit être toujours reconnaissant à Allah. C'est vrai que le jamaat du Mali est nouveau par rapport aux autres pays, mais Khalif est en train de souhaiter beaucoup de choses à Jamaat du Mali. Mais nous, en tant que fidèles de Messie premier l'Islam, on doit être humble. Et ce que le Saint-Prophète sallam a dit, que Sayyidul Qawmi Khadimuhum, il faut être petit, il ne faut jamais penser qu'on est devenu quelque chose, ce qu'on est en train de faire, le travail, c'est à cause de notre effort. C'est Allah en train de faire, parce que c'est avec la prière des califes, avec les guides des califes, c'est ça Allah en train d'envoyer le vent et Jamaat en train d'avancer. Mais en tant que fidèle, c'est notre travail, il faut être toujours reconnaissant. Et ce qu'on est en train de faire engagement, qu'on doit être Dasto Bazou, on doit être Sultané Nasir des califes, c'est ça, il faut que chaque Ahmadis doit penser tout moment, est-ce qu'on est bras des califes, est-ce qu'on est soldat de Messie premier l'Islam, est-ce qu'on est en train de faire vraiment le message de Ahmadiyya. C'est ça, il faut toujours être reconnaissant, il ne faut jamais être dans l'arrogant que nous sommes devenus quelque chose, c'est que ça c'est toute chose, ce qu'Allah est en train de faire, c'est à travers la bénédiction de Khilafat, à travers les grâces d'Allah. Amir Sab, ako Allah subhanahu wa ta'ala ko la in shakartum la azidannakum. Ni aw ye ne ala tanu mbet la ka jidili kɛ aw ye. Ako o la a bi foli kɛrɛnkɛrɛnlen ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma, ka ɲɛsin présidents ma ani missionnaires mɔgɔ mɔgɔ ye wulikajɔ kɛ mɔgɔ sɔ na bɛ se ka kɛ nin jalisa in na. O kuma na a bi foli ni barikada kɛ ta ka ɲɛsin olu ma. A ko tɛmɛnen kɔ kɔfɛ ka bɔ yen, a b'a ɲini an bɛɛ lajɛlen fɛ fana an fana ka kɛ barikadaba ye. O kuma na an fana ka ala tanu ka ala barikada. Munna ko ka d'a kan n'i y'a ta k'a lajɛ Mali jamaatu ani a dafɛ jamanaw, i b'a ye k'a fɔ dafɛ jamanaw olu jamaatu ka kɔrɔ Mali ta ye. Nka o n'a ta bɛ ala ye nɛɛma caman kɛ Mali ye ka taa se hakɛ la. O kuma na min kan ka an bila ka an majigin ka ala tanu ka a barikada. O kuma na Ustaz a bɔra ka dakuruɲɛ minnu fɔ sisan, o kuma na ni an bɛɛ lajɛlen bɔra ka o mɛn. O kuma na Khalifa ye yamaruyakan minnu di ale yɛrɛ ma ni a nana ka na baara kɛ ni o ye. O kuma na f'an ka o fana da an ɲɛkɔrɔ ka yɛrɛbayaw bila, ka ne yɛrɛ ka o bila, ka majigi duloki don. O kuma na ka ala tanu ka ala barikada. O kuma na kuma bɛɛ ka a lajɛ ka an yɛrɛw sɛgɛsɛgɛ. Est-ce que ne karisa ne bi cogo di? Yala Imam Mahdi a ka ni walanda ninnu ka se k'u ta
ka baaraw kɛ n'u ye khalifa ye laɲini minnu kɛ nin ye yala ne yɛrɛ bɛ cogo di dɛ o tuma na an kan ka olu lajɛ o tuma na ka yɛrɛ bonya dulokiw ka olu bɔ ka o bila ka cɛsiri dulokiw ta o tuma na mɔgɔ sɔn an yɛrɛ bɛ se ka kɛ imam mahadi a ka cɛbaw dɔ ye usaz a bɔra ka cɛba minnu olu man kan t'u fɔ sisan a ka dakuruɲɛw kɔnɔna la o tuma na k'a lajɛ anw bɛ yɔrɔ jumɛn o cɛba ninnu kɔrɔ o tuma na k'a ɲini ala fɛ ala sɔnna tala ka an kɛ o cɛba ninnu dɔ ye. Parce que c'est que chaque fois on envoie les rapports du Mali au calife, c'est que j'ai remarqué plupart les réponses du calife quand ça vient, les califes donnent les conseils que tous les Ahmadis, il faut rentrer dans le système de Jamaat. C'est ça vraiment, plupart réponses que tous les gens qui sont acceptés Imam Mahdi l'Islam, il faut qu'ils doivent attacher bien avec le système de Jamaat, système de Khilafat. C'est ça que je demande vraiment tous les membres qui sont présents. C'est ça les conseils, réponses des rapports quand on envoie, qu'il faut que chaque fidèle de Messie premier l'Islam doit bien attacher avec le Khilafat, avec le système. Donc ako kuma o kuma ni an ye rapportu bila ka taa khalifa fɛ yen jaabi min bɛna ka bɔ khalifa yɔrɔ la o de ye k'a fɔ membre bɛɛ lajɛlen ka kan ka i jija o kuma na ka don jamaatu système o kɔnɔna la a ko o kuma na an kan ka wulikajɔw ni cɛsiriw bɛɛ lajɛlen kɛ o kuma na ka an sirilen to khalifaya la o kuma na jamaatu ka lamalamaw bɛɛ lajɛlen ka an sen don o la o kuma na ka tali kɛ jamaatu a ka baaraw bɛɛ lajɛlen la mɔgɔ sɔn an bɛ se ka don jamaatu système kɔnɔ cogo bɛɛ lajɛlen na cogo min na. Parce que le saint prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam a dit Man la yashkuru nasa la yashkurullah. Alhamdulillah, vous savez, tous les membres qui sont venus de différentes régions, il y avait un comité d'organisation de cette Jalsa Salana. Vraiment, je félicite le coordinateur, M. Mamadou Dao, avec les trois naïbines, M. Kéré Al-Hassan, M. Nassir Ahmed, avec M. Al-Kao Touré, avec plus de 40 membres de différentes commissions que vous avez travaillé. Avant 3 mois, vous avez commencé les différentes activités pour accueillir l'étranger de Mahdi l'Islam. Qu'Allah vous récompense tous les différentes commissions que vous avez travaillé. Quand pendant 3 jours, je vois ici chaque commission en train de respecter et en train de travailler les commissions de restauration, aménagement, hébergement, accueil, protocole, MTA. C'est chaque commission vraiment, il a bien travaillé. Allah vous récompense. C'est ça, je vous demande au nom de Jamaat islamique Ahmadiyya, que vraiment Allah m'a donné une bonne équipe. Vous voyez, tout le travail pendant 3 jours, c'est chacun en train de respecter son responsabilité et chacun a joué son rôle. Qu'Allah vous récompense, que vous avez fait travailler pour accueillir l'étranger de Imam Mahdi l'Islam. Mirsa asigila barkadali dakurunya ni gatuguni ka fɔ ala kira ko sallallahu alaihi wasallam man la yashkuru nasa la yashkuru Allah. Maa o maa n'i tɛ se ka i adamaden ɲɔgɔn barikada i tɛ se ka ala fana barikada. A ko o la sa ko a bi tanu ani barikada foli ni barikadali ta ka ɲɛsin jalisa in yɛrɛ a labɛn ni kalifara maa minnu na ni o ye président Mamadu Daw ani a ka nɔnabila 3 Alassane Kéré, Nasir Ahmad Sahib fo ka taa se Alkaw Ture ma o kuma na ko a bi u bɛɛ lajɛlen fo olu kɔfɛ tuguni u n'u ka komitew a membre bɛɛ lajɛlen mɔgɔ mɔgɔ ni o sen donna jalisa in labɛn na a ko a bi foli kɛrɛnkɛrɛnlen ta ka ɲɛsin u ma ka da ka baara minnu fana kalifaraw la u ye a kɛ fo ka se a kɛnfɛnsen na o kuma na ala sɔnna tala de ye ale kunnaja ka ni équipe ɲanamaba ninnu di ale ma ni ala y'o k'ale ye o kuma na fɔ ale ka o équipe ninnu fana fo o kuma na k'a b'a fɔ aw ni ce ala ka aw sara. C'est qu'au nom de vraiment Jamaat, tous les membres qui sont venus de différentes régions, vraiment Jamaat du Mali,
et la comité, on a fait maximum effort pour accueillir, héberger tous les étrangers de Imam Mahdi l'Islam. Mais vraiment, je demande excuse et pardon s'il y a des délégations que vraiment on n'a pas fait 100% selon votre pensée. Mais vraiment, nous, on a fait maximum effort. Mais s'il y avait des faiblesses dans différentes commissions, je vous demande pardon. Que Inch'Allah, l'année prochaine, on va bien améliorer les différentes commissions s'il y avait des faiblesses. Et vraiment, je vous demande les pardons parce que vous êtes étranger de Imam Mahdi l'Islam. Ce que vous êtes venu, c'est pour avoir l'amour d'Allah. Avec l'amour de Messie premier l'Islam, vous êtes là. Mais nous sommes en tant que responsables, c'est notre travail. Mais nous, Inch'Allah, l'année prochaine, on va encore améliorer ce qui était faiblesse. Amir Sab o kɔfɛ a ko mɔgɔ mɔgɔ i bɔra yɔrɔ yɔrɔ la ka na nin sigini kɔnɔna la o kumana baara fana kalifara minnu ma ka u ka baaraw kɛ tobiliw siyɔrɔw o n'a ɲɔgɔnna bɛɛ lajɛlen a ko a bɛ se ka kɛ aw kun hakili la a ka kɛ cogo min na yɔrɔ dɔw la majɛ dɔw bɛ se ka olu sɔrɔ nka an k'a dɔn k'a fɔ aw ye Imam Mahdi ka dunanw de ye olu fana ye bisimilalikɛlaw de ye u y'u ka bisimilali baaraw kɛ a bɛ se ka kɛ tɔka jɛw bɛ a la ko tɔka jɛ fɛn o fɛn mana kɛ o la ale Amir Sahib o kuma na bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ale bɛ yafa ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ o kuma na k'a fɔ ni Ala sɔnna ma san nataw la tuma bɛɛ an b'an jija majɛ minnu ye ɲinanta sɔrɔ san wɛrɛ o majɛw an bɛ se ka olu dilan cogo min na o kuma na a bɛ segin ka yafa ɲini aw fɛ k'a fɔ majɛ minnu ye a sɔrɔ o kuma na aw ka yafa u ma o la ni Ala sɔnna ma san nataw la u bɛ olu nɔw dilan. À la fin, je demande tous les participants des différentes régions. Vous savez, l'année passée aussi, je vous ai demandé à la fin de Jalsa, parce que comme Oustaz Oumar Massab a bien expliqué, comme le calife veut, il faut bien sécurer le Mali. Parce qu'avant quelques années, quand on a envoyé les rapports participants de Jalsa Salana, chaque année, l'année passée aussi, je vous ai rappelé, je ne sais pas les autres pays quand même, mais pour le Mali, je connais que Khalif a dit par rapport aux Jamaat du Mali, le nombre est petit. Mais chaque année, on est en train de faire effort. Mais cette année, je vous demande encore vraiment que chaque région, chaque Jamaat local, parce que je sais bien que dans le Jamaat du Mali, plus de 550 localités, il y a bureaux. Mais si chaque Jamaat a fait effort maximum pour rassembler le transport, mais Inch'Allah, le nombre sera augmenté. C'est ça, je vous demande aussi vraiment tous les missionnaires régionaux, le président régional, président local. C'est ça Khalif souhaite, que le nombre de participants du Jamaat du Mali soit élevé. Par rapport qu'on a des radios, on a beaucoup de membres dans différents Jamaat. C'est Jalsa, c'est une occasion, ça présente vraiment l'ensemble des Jamaat. Mais ça, je vous demande vraiment, c'est malgré, cette année, il y avait des difficultés avec insécurité, il y a des zones vraiment, on ne peut pas venir au Jalsa. Mais Inch'Allah, on prie qu'Allah amène stabilité au pays. Et l'année prochaine, chaque région, il vient massivement pour que ce que Khalif a dit, augmenter le nombre de participants du Jalsa du Mali. Qu'Allah soit avec vous et vous retournez en bonne santé à votre zone. Amen. N'o bɔra Amir Sahib a ko a bɛ min ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ o de ye k'a fɔ ni an seginna ka taa an ka yɔrɔw la o kuma na an ka hakili to fɛn dɔ la ka d'a kan kuma bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnnena san tɛmɛnen ninnu na ni jalisa kɛra ni rapport bilala ka taa o kuma na khalifa bi jaabi min bila ka na ani usas fana bɔra ka kuma minnu fɔ sisan n'o de ye k'a fɔ khalifa ko a ma na mali kari-kari yanni ka na o kuma na ka bɛn nin dakuruɲɛ ninnu ma o kuma na i b'a ye k'a fɔ san tɛmɛnenw na jalisa rapport ni o taara o kɔrɔ mɔgɔ hakɛ min nana jalisa la
ni o rapport taara kalifa yɔrɔ la k'a fɔ ni mɔgɔ hakɛ in de nana ko kalifa b'a fɔ n'i ye Mali lahalaya ta k'a lajɛ radio minnu b'an bolo jamatu yɛrɛ bi cogo min na ko nin hakɛ ka dɔgɔ ko kalifa de ka kuma don o b'a yira k'a fɔ kalifa ka laɲini de an ka dɔ fara nin kan Ustaz fana dun bɔra ko fɔ ko kalifa ko na yɔrɔ kari-kari yani ka na a ko la sa a bɛ wele bila bɛɛ lajɛlen ma présidents missionnaires ka da kan n'i y'a ta k'a lajɛ Mali kɔnɔ ko bureau sigilen don yɔrɔ minnu na a bɛ t'i jɔ fo yɔrɔ 550 hakɛ la o kumana ko ni bɛɛ lajɛlen sera ka wulikajɔw ni cɛsiriw kɛ o kumana min b'a to san nataw la jalsa jama o bɛ se ka caya cogo min na o kumana ko tiɲɛ don ɲinanta gɛlɛyaw caman kɛra i n'a fɔ an bɔra k'an da don o la cogo min na insécurité bi o la fo ka taa se gasoil ko gɛlɛyaw ma min kɛra sababu ye hali yɔrɔ dɔw yɛrɛ ma se ka na a ko an bɛ dugawu kɛ san nataw la o gɛlɛyaw bɛ se ka wuli ka bɔ yen cogo min na o kumana a b'a ɲini fana n'an taara an k'an jija ka baara kɛ mun kosɔn san nataw olu jama bɛ se ka caya i n'a fɔ khalifa bɛ a laɲini an fɛ cogo min na. Assalamu alaikum. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين Alhamdulillah, Allah m'a donné l'occasion d'être parmi vous. Alhamdulillah, Allah Ta'ala vous a donné cette occasion d'être là, qu'on est ensemble. Le saint prophète sallallahu alayhi wa sallam dit que sur le ciel, des personnes, quand ils se racontent, même les anges, ils ont envie que, si on était comme ça. Ces deux personnes-là, ceux qui se joignent seulement à cause d'Allah. C'est là Allah qui les a fait qu'ils se joignent ensemble. Amir Sahib, Sénégal, aye aka kuma damne ni kalma shahada ye ko fa ay Allah subhanahu wa ta'ala tanu ako abi Allah tanu ala minye an fara ɲɔgɔn kan nin kɛnɛ in ka yan nɔ ako o kɔfɛ ako ni mɔgɔ fila u farala ɲɔgɔn kan u ma fara ɲɔgɔn kan foyi kama fo ala kama ko i b'a ye k'a fɔ hali mɛlɛkɛw o kumana u bɛ ɲɛbɔ u fɛ k'a fɔ ni mɔgɔ fila ninnu u farala ɲɔgɔn kan u ma fara ɲɔgɔn kan foyi kama fo n'a bɔra Allah subhanahu wa ta'ala la. Aujourd'hui, à cette occasion, je voulais inspiré de deux discours de Messie promis alayhi salatu wassalam qu'il a fait à l'occasion de Jalsa Salana. C'est lui qui a initié le Jalsa Salana, le Messie promis. 29 décembre, aujourd'hui aussi c'est 29 décembre 1904. Messie promis alayhi salatu wassalam est debout devant les membres de Jalsa, les présents, assistant, et il fait un discours. Donc, ce discours-là, que Messie premier a fait le 29 et le 30 décembre, parmi ça, quelques points, j'ai envie de vous partager avec vous aujourd'hui ensemble. Amir Sahib, ako a kada ye ka Imam Mahdi alayhi salam o ka discours fila bɛ yen ka tali kɛ ka bɔ o kɔnɔ ka dɔɔni fɔ an ye o la discours fila min na a y'o kɛ ka bɛn jalisa dɔ ma jalisa min kɛra décembre kalo tile 29 ko bi ye nin kalo in fana tile 29 ye
o kumana décembre kalo tile 29 san 1904 1904 o jalsa la o kumana Imam Mahdi a ye discours dɔ kɛ a ka d'a ye ka yɔrɔ dɔw tɔmɔ o kɔnɔna la ka o fɔ an ye. Messie premier alayhi salatu wassalam, il dit au commencement même, il commence comme ça, कि मेरी तरफ से अपनी जमात को बार बार वही नसीहत है जो मैं पहले कई दफ़ा कर चुका हूँ कि उम्र चूँकि थोड़ी है और अजीम शान काम दरपेश है, इसलिए कोशिश करनी चाहिए कि ख़ात्मा बिल खैर हो. Messie premier alayhi salatu wassalam dit que de mon côté, toujours, chaque fois, je conseille à mon jamaat, à mes membres. Et avant aussi, j'ai fait ça. Qu'est-ce que j'ai dit? Qu'est-ce que j'ai répété plusieurs fois? Messie premier alayhi salatu wassalam dit que la vie est très courte. Il ne reste pas beaucoup de temps. Et nous devons faire beaucoup de choses. Donc, fais doigt que notre fin soit bonne. Quand on va mourir, Allah est content de nous. Quand on est en train de rendre l'âme, Allah est content de nous. Voilà. Messie premier alayhi salatu wassalam dit, nous devons faire des efforts de faire telle sorte de travail que Allah est content et notre fin est bon. Ako Imam Mahdi alayhi salam a y'a ka discours daminɛ cogo min na a ko ɲɛnamaya ka surun kojugu a ko a delila ka nin fɔ a ye siɲɛ caman a bɛna segin a kan tuguni ko ɲɛnamaya kuntala ka surun kojugu baara kɛtaw ka ca kojugu a ko o tuma na o kama an kan ka an jija ka baara kɛ fo an yɛrɛw ka ɲɛnama bɛ taa ban waati min na o tuma na Ala yɛrɛ ka nisɔndiya an kɔrɔ. Pour que la fin soit bonne, c'est-à-dire la fin de chacun de nous soit bon, Messie premier l'Islam dit, sur la chemin, il y a beaucoup de piquants, il y a beaucoup d'obstacles, il y a beaucoup de rochers, il y a beaucoup de piquants qui est prêt de nous piquer. Ako ni mɔgɔ min b'a fɛ I laban cogo ka ɲɛ o sira taamani ka gɛlɛn dɛ ka da ka ŋɔniw bɛ o sira kan o tuma na a sira woroko warakalen don a sira man ɲi a sira taama man di ni kɔni mago bɛ I ka laban cogo ka ɲɛ o tuma na I bɛ taama sira min kan k'o sira bɛ tan de dɛ. Messie premier l'Islam dit quand quelqu'un naît, d'abord il y a l'époque de l'enfant. L'enfant a envie de jouer, d'amuser, de manger, boire. Donc il y a une époque qui est passée comme l'enfance. Ça veut dire première 15-20 ans est passé juste que une partie de vie est passée dans l'enfance et un enfant pour lui de manger, de jouer. Il ne sait même pas pourquoi il est venu sur ce monde-là, dans ce monde. Ouais. Ako Imam Mahdi ay walawalali kɛ k'a fɔ ni den bangena ka ban o tuma na I bɛna waati dɔ de kɛ denmisɛnninya la a ko n'i ye denmisɛnninya ta k'a lajɛ denmisɛnnin hami foyi wɛrɛ t'a la n'a bɔra ka tulonkɛw kɛ ka dumuniw kɛ ko hali a t'a dɔn ale yɛrɛ bɛ I kun min na. Après il y a l'époque qui vient, deuxième l'époque, c'est la jeunesse. Et dans sa jeunesse-là, lui, il a envie de faire ça, il a envie de gagner ça, il a envie de tout, tentation. Il a envie de faire toutes choses et il croit comme s'il va rester toujours, il va faire tout. Et là, le shaitan est en train de lui attirer vers lui. Et une grande époque où il n'y a que les tentations des shaitans qui sont lui en train d'inciter, en train de lui inviter. Ako ni denmisɛnninya waati tɛmɛna sa waati kunfilanan bɛ na o ye kamalenya waati ye ko o waati la sa o tuma na funankɛni kɔni ni dɔngɔ de bɛ wuli ka jɔ a ka di n ye n ka nin kɛ a ka di n ye n ka nin sɔrɔ n bɛ fɛ ka kɛ tan n bɛ fɛ k'a don tan n bɛ fɛ k'a bɔ tan a ko o tuma na hakilina jugu ani sitana hakilinaw olu kɔni bɛ minɛ ka e fasa o tuma na e bɛ waati jan kɛ o lahalaya ninnu na ani o miiri ninnu na o tuma na i bɛ se ka diɲɛ sɔrɔ cogo min na i bɛ se ka wulikajɔw ni dɔngɔw kɛ cogo min na e bɛ o waati bɛɛ lajɛlen kɛ o la. Troisième l'époque, la vieillesse. Quand une personne devient vieille, Messie premier l'Islam dit c'est comme un orange ou bien comme un citron. Vous enlevez le jus, il reste quoi? Des peaux seulement. Il n'y a pas dedans rien. Donc une personne quand elle devient vieille, c'est comme un orange qu'on a déjà enlevé le jus et qu'il n'y a rien dedans. C'est qu'il il est en train d'oublier. Il ne sait même pas comment il a fait la prière. Donc c'est une époque aussi
qu'on ne peut même pas dire que ça c'est un bon l'époque de vieillesse. Ako ni o tɛmɛna ka bɔ isa waati sabanan o bɛ sɔrɔ ka na n'o ye cɛkɔrɔbaya ye. Ako a ye cɛkɔrɔbaya fɔ cogo min na ni y'o ta k'o lajɛ ko a misaliya bɛ n'a fɔ lemuru n'i y'o bisi k'o ji bɔ a la ka ban k'a tɔ tora mun ye a tɔ tora ɲaga de ye. O kumana ko cɛkɔrɔbaya bɛ ten o kumana ba ye komisɛnninw caman bɛna banaw b'o la ɲinɛw b'o la kuma dɔ la i bɛ seli i t'a dɔn i ye jago joli kɛ i bɛ ɲinɛ fɛnw caman kɔ o parce que ko cɛkɔrɔbaya lahalaya bɛ n'a fɔ lemuru lahalaya de n'i y'a bisi ka ji bɔ a la k'a tɔ to ɲaga dama ye. Nare takbir. Nare takbir. Messie premier l'Islam dit maintenant il reste seulement une seule époque jeunesse, comme si quand tu as des capacités, quand tu as les forces de faire quelque chose. Maintenant quand tu fais des bonnes actions dans ton jeunesse, Allah dans vieillesse, comme même quand tu es vieux, Allah compte ton namaz, ce que tu avais la prière, ce que tu fais dans la jeunesse. Allah Ta'ala te récompense parce que tu es vieux maintenant, tu ne peux plus faire comme quand tu étais jeune. Mais les anges lui écrivent comme il avait fait dans vieillesse. Même ici dans ce monde, nous voyons un grand joueur de football, s'il gagne la Coupe du Monde. Et quand il devient vieux, on pense toujours ce qu'il avait marqué le but quand il était jeune. Et on lui considère toujours un meilleur joueur. On ne dit pas non, maintenant il faut jouer, même si avec un petit enfant il va perdre parce qu'il est vieux. Mais dans son époque de jeunesse, il a démontré qu'il était le meilleur joueur. Comme ça, Allah Ta'ala, si quelqu'un qui est meilleur dans la jeunesse et qui fait un bon effort, Allah Ta'ala, dans le vieil jour, Allah compte aussi comme il est en train de faire quand il était jeune. Ako ni waati saba in na n'i y'a ta k'a lajɛ kamalenya waati o de ye waati ye fanga b'i la waati min na i bɛ se ka ko dilan walama i bɛ se ka ko tiɲɛ. A ko o waati de la an kan k'an jija ka baara ɲumanw kɛ ka wulikajɔw caya kosɛbɛ ko mun kosɔn n'i kɔrɔla o tuma na e tun bɛ ko minnu kɛ ka kɔrɔ i bɛ seli minnu kɛ i bɛ wale ɲuman minnu kɛ ka kɔrɔ ni kɔrɔ sababuya la e tɛ ka se k'olu kɛ ka ɲɛ walama i tɛ ka se k'olu dɔw kɛ bilen Ala bɛ continuer ka olu barajiw sɛbɛn i kunna Ala tɛ ɲinɛ i kɔ ko misaliya bɛ n'a fɔ balɔntanaba min n'a ye tɔgɔw sɔrɔ ka coupe du monde sɔrɔ ka trophées caman sɔrɔ ɔ a nana kɔrɔ nka o n'a ta bɛɛ i b'a ye k'a fɔ kuma bɛɛ a ye ko minnu kɛ a kamalenama balɔntan kɔnɔna la kuma bɛɛ hakilijigi bɛ k'o la taa ni ka segin bɛ k'o la hali n'a sɔrɔ a ka maakɔrɔbaya kɔnɔ n'a ni denmisɛnninw jouera denmisɛnninw b'a ci nka o n'a ta bɛɛ o denmisɛnninw tɛ se ka da a ɲɛ kɔrɔ a kamalenama ka d'a kan a kamalenama ye min kɛ ninnu minnu filɛ denmisɛnninya la sa olu m'o ɲɔgɔn kɛ kuma bɛɛ a ye min kɛ taa ni ka segin bɛ kɛ o kan k'o bɛ cogo min na dɛ o kuma na i ka kamalenya fana kɔnɔ n'i ye waleya ɲuman minnu kɛ Ala fana tɛ ɲinɛ o kɔ fiyewu i ka maakɔrɔbaya kɔnɔ. Maintenant, Messie promis l'Islam dit regardez quelle bonne l'époque de jeunesse. Hazur a donné l'exemple de Youssouf alayhi salam, quand dans sa pleine jeunesse, une femme d'un roi qui lui incite dit viens faire quelque chose illicite, quelque chose qui n'est pas bon avec moi. Et à ce moment, Hazrat Youssouf alayhi salam, il dit quoi? Wama ubarriyu nafsi, inna nafsa la ammaratun bis-su'i. Illama rahima rabbi. Moi là, je ne m'aide pas moi aussi exclu. Si toi tu ne fais pas le rahim sur moi, nafs, c'est nafs ammara. Il incite de faire du mal. Si Allah ne fait pas le rahim, moi aussi je pourrais tomber dans cette erreur ou bien dans cette péché. Ako Imam Mahdi alayhi salam aye funanganiya wati kamalinya wati ayata kamsala foni Nabila Yusuf alayhi salam ale ka kamalenya wati kada ka bela jelebi aka cɛɲɛ fɔ a ko kɔnɔna la muso dɔ ye a laɲini o kumana ka hakilina jugu ta ka sin a ma nka ko Nabila Yusuf k'a ye mun de fɔ o waati kɔnɔ ko a ko wama ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaratun bisu illa ma rahma rabbuk ko ale ti a yɛrɛ jɛya dɛ ka da ka adamaden ni a bi mɔgɔ su ka kɛ kojugu de ka fɔ ni Ala yɛrɛ hinɛna maa min na k'o tigi kisi ko kɔrɔ ye di Yusufu ye kamalennin de ye i dun bɛ funɛŋɛniya la waati min na ni dɔngɔ fanga de ka bon o waati a ko kuma na fɔ Ala de ka se ka i dɛmɛ e ka se ka tila i yɛrɛ bɔsi i ni dɔngɔ la n'o tɛ i yɛrɛ ka cɛya tɛ se ka i tila i ni dɔngɔ la o waati la. Messie promis l'Islam dit le vrai grâce
le vrai taqwa, la crainte d'Allah, le vrai purification de cœur, ça vient d'Allah même. Si Allah ne pitié pas de quelqu'un, et on ne peut pas y avoir. Je vous dis bien vrai, il y a beaucoup d'habits extérieurs, c'est bien propre. Mais il se peut que dedans, il est uriné, les taches d'urine, les taches de notre saleté, et les toucher dedans. Pourtant, on va dehors, c'est bien propre. Donc, Messie Maoud wassalam, dit que insan, il faut qu'il réfléchisse, il faut qu'il fasse le tadbir, la planification. Oui. Donc ako ko Imam Mahdi alayhi salam ako ala de bi adamade saniya ala ɲɛ siranya ala de bi adi mɔgɔ si tɛ se ka i yɛrɛ saniya ala de bi se ka i saniya a ko o de la i b'a ye k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ kuma dɔ la i bɛ se ka mɔgɔ dɔ ye kɛnɛ kan o kuma na fini ɲuman fini sanuma b'a la e b'a ye k'a fɔ a ka fini in kɔni ka sanu nka peut-être fini in jukɔrɔla o b'a sɔrɔ sugunɛ kunkurunin bɛ yen walama nɔgɔ dogolen dɔ bɛ o kɔnɔna la mɛ kɛnɛ kan kɔni e kɔni ɲɛ b'a la a ka sanu a ko kuma na o la adamaden kuma bɛɛ i kan ka to ka miiri ka tasi ka ala deli ala ka se ka i sanuya. Dans l'islam, suicide, de tuer lui-même, ou bien tuer à lui-même, c'est haram. Allah n'aime pas. Et si quelqu'un fait, il est dans l'enfer. Messie Maoula Islam dit, Allah aussi ne pitié pas une personne qui s'est fait suicider. Intentionnellement, en connaissant quelque chose, un péché, il est en train de faire, Allah ne fait pas le pitié, parce qu'il ne fait pas le tadbir, il ne planifie pas. Donc, Messie Islam dit, si une personne intentionnellement fait quelque chose, intentionnellement, il va aller faire voir des choses qui sont mauvaises, mais il est en train de se suicider. À ce moment, Allah ne pitié pas d'une personne comme ça. Ako silamɛya la yɛrɛfaga man ɲi yɛrɛfagala o tɛ taa alijinɛ na a ko wa i b'a ye k'a fɔ Imam Mahdi a ko mɔgɔ min bɛ yen ni e bɛ kokolon kɛ ka kojuguw kɛ k'o tigilamɔgɔ fana bɛ n'a fɔ e bɛ ka i yɛrɛ faga de o kumana qu'est-ce que ko o ka ɲi wa o kumana ko kojugu kɛbaga o tigilamɔgɔ misala bɛ n'a fɔ yɛrɛfagala de. Messie promis l'Islam dit rappelez bien. Tadbir, mettre en pratique, planifier, ça aussi c'est une adoration. Si vous faites cette adoration et vous priez, Allah a pitié de vous. Mais celui qui est content de rester dans le péché et celui qui ne passe pas de débrasser les péchés, à ce moment, Allah sépare de lui. Parce que il fait des péchés et il continue à faire et il ne veut pas de débrasser. Il ne prie pas, il ne fait pas l'effort aussi. Ako o de la o kumana adamaden kan ka kuma bɛɛ i miiri k'i tasi ka planw ni fɛɛlɛw sigi sen kan i bi ta sira minnu kan n'olu tɛ sira ɲuman ye e bɛ se ka o bila cogo di e bɛ se ka bɔ o siraw kan cogo di a ko ni e tɛ o fɛɛlɛw tigɛ e bɛ se ka bɔ o siraw kan cogo di o kumana ala fana tɛna i se ka e dɛmɛ ka o siraw dɔ i kɔrɔ nka i bɛɛ lajɛlen kan ka i yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ ka fɛɛrɛw kɛ o kumana i bɛ kojugu minnu na pour que e bɛ se ka o dabila. Mais quand il fait l'effort, Allah Ta'ala lui appelle Nafse Ammara, Nafse Lavama. Nafse Lavama, ça veut dire personne comme ça, qui tous les jours il fait l'effort que je ne vais pas répéter mes péchés. Et chaque fois il tombe dans le péché, il se lève, il dit ça c'est la dernière fois. Je ne vais pas faire ça encore. Lavama. Et ça, ni dabalu tigɛ o kumana i bi taabolo jugu minnu kan e ti fɛ ka to i ni dɔngɔ bolo e yɛrɛ bi a ɲini i bi kojugu minnu kan i bi se a nafsu lawama ni min bi a ka layidu ta k'a fɔ ne kɔni tɛ segin nin ko in kan bilen hali n'a k'a fɔ zena kɔni t'a kɛ bilen i b'o min kɛ dɛ ni dɔngɔ la ɔ ko ni min b'o kɛ. Muhammadul Mustafa Nare. Vous a dit mentionner 3 l'époque de la 3 prescriptions. Intentionnellement avoir le poison. C'est intentionnellement quand quelqu'un fait péché, il est en train de... Deuxième étape. Messie promis l'Islam dit, et deuxième étape, fais le doigt. Je fais l'effort, mais je suis faible. Moi, la pitié de moi. Moi, la faire. J'adore, c'est toi celle que je prie, c'est toi celle que je... Allah t'a dit tout à l'heure, tu me disais que c'est toi celle que je te demande, c'est toi celle que je vais adorer.
Mais dès que tu as fini la prière, tu es sorti dehors, tu es devenu comme le chef. Mais si tu dis que c'est toi, tu sais que ça c'est le poison, et tu es en train d'avoir, quand vous allumez le feu, mettez-la. Le feu va brûler parce qu'intentionnellement vous êtes en train de faire quelque chose. On dit, première chose, ça aussi péché, ça c'est aussi prière. Des fois, Insan a été créé faible, des péchés, tant que tu ne vas pas m'aider. Ako amba kamalenya de fossa ni dlalila. Ako fura fumina mungoso ikana tola ibi ka bo ala ko misala go indabla o de ye fura folo o kuma kele e ala o kuma na ndeseme ka dabla ala o kuma na fe de ka farana anga nga ko la nebe de menyine de fe ngane o kuma na fo yere ka ijijade ka se ka obo duskuna abika kenni sebe chukumina. Américains, Chinois, Africains, docteur dit très bon. On est content, tout le monde. Et quand il pleure, maintenant sa maman, même l'enfant, pour son manger, elle l'a mis, il commence à calmer. À la maison, quand l'enfant pleure, bien, comment je peux t'aider? Le maman comprend qu'il a un problème. Il faut se dire, non, le doigt est en train de mourir. Et c'est comme tremblement qui vient dans votre corps. Et vous, vous êtes convaincu, si moi là n'est pas venu à mon aide, je vais mourir. Et tous mes efforts vont aller dans le vide. Et moi là, vous allez voir comment Allah va courir. Vous venez, vous secourez pour vous aider. Donc, ako ni de bangena kana ji abaka be fen folo jumenke oye abi kashino. Okuna ko ni de kashira okmana de ka kashikan oye chikando de na kashira baba wele ka gara yere la ko bi chuko minade ko imam mahadi de ko ala dala ni sebe akanga bo e fana bo ke komi okmana ko am fana kanga duko ke ka fo ambi ka femi nyina lefe abi aba sebe de la na ma sura te kashidabla jigi ni anga dese jirali alala ko ya boda foite fo anga nyere kati Allah. Mais si la falsafa, la philosophie comme ça, pourquoi vous allez planter les malades, vous allez prendre un médicament, vous allez soigner d'aller au champ quand il y a la pluie. Il faut planter. Quelqu'un dit non, je vais l'écraser, manger. Donc la philosophie, maintenant, si quelqu'un... Non, il faut une quantité. Pour qu'il ça soit philosophie du doigt. C'est-à-dire le meilleur moment. Que, pareil comme nous faisons, comme le docteur a dit. Si le docteur a dit, prends une gorgée de l'eau, est-ce que je peux échapper des morts? Parce que et je crée seulement un petit peu, est-ce que je peux avoir l'eau? Non. Complètement. Le lendemain, hier, j'avais fait ils n'ont pas fait la meilleure façon. Tout c'est... Mokote dugo yere dugo misalia bina fo seye nyoki se kelendoron dan yebi nyoki se chama de da ka kene ba de da temine okumana ka chikeni sebe ni la nyo yere kele de biti wala mako eye tle chama ka eye do chama ka e ma jimi fio minoko beni ka efaka okumana esnaka dakurinya kelendoron ka umi ki jeguda ko ay ko tisede ko wala ma e tara fro kise walota ki jigi katla ki jigi da ko ke ka bana kenya est ce que ngoso mako be ati do de la amako be hacker do de la amana mi dugo ke bidro kan jigi da ka ala ka ja anti foi ke bi ko kada ka amma dugo de lo bela jele faranyonga sikata la amfana bi dugo. Si quelqu'un n'est pas marié et il dit l'enfant, Allah se souvient c'est 9 mois. Comme ça, s'il ne fait pas le doigt, la quantité régulièrement dit, le meilleur des choses c'est le doigt. Allah Ta'ala lui donne la santé. Quelqu'un qui a les problèmes de finances, Allah Ta'ala lui donne ça. Quelqu'un qui a n'importe quel problème, il passe par là en passant par le doigt. Mais il a une motivation dans le doigt, il gagne le... Ko dugo de ce côté, amma ko be wati mina ni emma odama mana e ka singa ala delite ala dedia pour la doro kalo ko ala mi fe ga dedia kalo fo kalo kononto de e bi ki jigi daga ko kalo kelen doro ko ala ayel la nyini min fo dugo la. Il est dit que moi j'ai de telles bombes, je peux détruire le monde. Mais ici, promis l'islam dit, le plan léger. Il faut les trapper très bien du vent qui sont venus avec moi. Ils sont que doigts sur la terre. Promis, moi je te connais quoi, je peux t'écraser. C'est ici, mes doigts vont aller comme des missiles et ils vont te tuer là-bas dans les États-Unis. Et Allah a fait. Il était bien jeune, millionnaire dans le Jésus chrétien. Mais Messie promis à faire le doigt, il est paralysé. Il ne pourrait même pas écraser un fourmi. Et il est mort sur le lit.
les enfants, le photo de Messie promis en Amérique, voilà le grand vainqueur. Et Messie promis a vaincu cette guerre à travers le doigt. Un jeune prêtre qui croyait, qui disait que moi viens de Allah, je suis le Messie. Messie promis dit, il y a une seule Allah. Soit c'est toi qui es vrai ce soir et moi qui est vrai. On va faire le doigt, c'est lui qui est vrai, il va rester. Promis a montré un hindou. Il dit, moi je considère quoi? Fais un doigt pour moi, contre moi. Messie promis lui a dit non, faites attention. Il dit non, non, non. Le jour de fête, exactement 5e année, il est mort et comme le Messie promis, l'islam, personne ne connaît qui est venu, qui lui a poignardé. Un docteur a écrit que cet enfant, on ne peut rien faire sur la terre. Il va mourir, c'est fini. On a donné ça au Messie promis. Messie promis dit attendez. Messie promis allait dans la qui est malade quand il a mordu quelqu'un. Et pourtant, sur la terre, il n'y a pas une solution pour ces enfants jusqu'à aujourd'hui. Milliers d'exemples comme ça, le Messie. Moi, les malades qui sont plus graves malades, on va faire le doigt. Vous allez voir les malades que vous allez me donner, ils ne vont pas mourir. Et les malades qui vous allez prier, ils vont mourir. Et il a montré le monde. Ako dugaw dɛsɛ fɛn tɛ yen ako fɛn o fɛn bɛ yen dugaw de bɛ se a bɛɛ lajɛlen la wariko bilaw bi misaliyala ko Amérique olu bi u yɛrɛ ye k'a fɔ fɛn tɛ se fɛn min na k'o ye dugaw o ye dugaw de ye o tuma na ko mɔgɔ dɔ wulila Amérique jamana kan ko ale ye nka a ye Imam Mahdi k'o ye dimɔgɔ de ye k'ale bi masihu ye ne ko ye masihu ye an fila dɔ la kelen na kelen ta kɔni ye nkalon ye o tuma na ko e ko k'i bɛ ne piripago ka ne bɛn ka i sen da ne kan ka ne mɛrɛnkɛ ko ne tɛ foyi k'i la faga i ka yɔrɔ la yen o tuma na ko Imam Mahdi a ye dugawu kɛ cɛ taara ka taa laban cogo di k'a sɔrɔ Mahdi kun ka kɔrɔ n'a ye kamalen kun don wari b'a fɛ nafolo b'a fɛ dudagabɔnɔ ka jama wɔɔrɔ a muso n'a denw olu bɛɛ lajɛlen y'a janfa ka boli ka taa k'a to yen a sara bana dilan ka o cogo la ni sacogo juguman in na fo Amérique journal o yɛrɛ y'a publier k'a photo bila की गुलाम अहमद की इस्लाम अहमदिया नारे तकबीर a ko o kɔfɛ ko a ka Ala deli ale kama ko a ka dugawu tɛ se ka foyi wa Mahdi fana ye dugawu kɛ a taara ka taa seliyɔrɔ la ka i te turu ka Ala deli Mahdi ko a ma ko yanni san 6 cɛ k'i bi sa dɛ don dumanba dɔ seli don dɔ i bi sa o de la yanni san 6 cɛ ko kuma fɔlen san 5nan u ka seli don mana o sina ka taa muru turu a la ten cɛ yɛlɛla sanfɛ o ye a fɔ cogo min na a ko bi cogo min na kɛ fura t'a la siga t'a la a bi sa o nana ka na ka Ala deli ka kasi k'i ka denw sɔrɔ k'a sɔrɔ docteur ko k'o ye nin de ye dugawu tɛ dɛsɛ fɛn fo kɛ a ko o tuma na n'i ye dugawu kɛ i bi o jɔyɔrɔ ye. Il ne faut pas aller vers le péché intentionnellement. C'est mauvais. Il faut que tu fasses ce que le Coran dit de faire, ça va séparer de toi. Deuxième chose, je peux regarder avec mes yeux, profiter de mes yeux. Donc la lumière elle trouve dans mes yeux, mais dans le soleil aussi. C'est le soleil qui illumine mon chemin. Donc si Allah n'illumine pas un enfant de Shaitan, non, non, non. Je suis rien du tout. C'est moi Allah qui m'a donné les yeux. C'est moi Allah qui a fait le soleil. C'est Allah son grâce que je suis en train de regarder. Il a gagné un succès, il est vaincu. Vainqueur, c'est lui qui s'est purifié. Parce que nous n'aimons pas le saleté. Nous n'aimons pas quelqu'un nous donne le manger sale. Si quelqu'un nous donne un manger qui a de l'odeur, n'est pas bon, Allah n'aime pas ça. Donc Allah t'a dit, c'est lui qui s'est purifié, il vient, moi je vais m'asseoir dans son cœur, si son cœur est pur. Troisième moyen, il y a 3 solutions que Messie promis l'Islam a données dans sa discours de Jalsa. Messie promis l'Islam dit, troisième chose, c'est que... Donc, ako Imam Mahdi ani ika i yɛrɛ jija o kuma na o ye fɔlɔfɔlɔ ye a filanan ko o ye dugawu de ye ka Ala deli o kuma na Ala bɛ se ka e dɛmɛ ka i saniya ka d'a kan adamaden an bɛɛ lajɛlen se Ala fɛ Ala ka i saniya ka d'a kan Ala de bɛ jara maa kisira maa min n'o ye a ni saniya o ye fura filanan ye n'o ye dugawu ye o kuma na ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen ko fura sabanan fana bɛ yen o kuma na ko on leur parfum.
pareil comme un vianger. L'autre côté, il y a une autre viande qu'on a envie d'approcher. Et ça donne détester, même si on est fuyant ses actions. Ses actions dégueulasses, ou bien l'odeur. Dans la Bible aussi, Hazrat Isa a dit qu'un arbre se connaît avec ses fruits. Matin jusqu'à le soir. Combien de fois je mentis? Combien de fois? Numéro 1, il ne faut pas s'asseoir avec des gens qui sont mauvais. Troisième, maintenant, il faut aller s'asseoir. La vérité va pénétrer dans ton cœur. Mais tu vas voir que l'amusement est là. Il y a durci, que tu n'avais pas d'action. Mais si tu es allé s'asseoir avec du blé, du riz, dans le sac, caillou, voilà, riz, parce qu'ils sont avec le riz qui est posé sur un saleté. Quel que soit, vous êtes un petit caillou. Votre valeur. misaliyala adamaden jogo mana k'ale bɛɛ lajɛlen ka gɛrɛ o la k'ale bɛɛ lajɛlen ka dɔ dun o la o kuma na ko adamaden ye i ka dumuni ye dumuni sanu o misaliya ye k'a fɔ dakuruɲɛ ɲuman a bɛ den di kuma bɛɛ den min an jogow fana de bi ten o ko o de ye jɛɲɔgɔn ɲuman ye ko tiɲɛtigiw ye a ye tiɲɛtigiw de kɛ o ye mɔgɔ ɲuman ye e bɛ gɛrɛ o la o ye tiɲɛ tali kɛ o ka jogo de la a mɔgɔ min ni a bɛ kojuguw kɛ o kuma na e terikɛ maa ye maa min ni a bɛ seliw lagosi walima e fari bɛ faga seli kɛli la a ko o kuma na misaliyala a misaliya bɛ n'a fɔ malo misɛnninw olu minnu ɲagaminen b'a la o n'a ta bɛɛ malo bɔrɔ bɛ feere prix min na a n'a bɛlɛmisɛnnin bɛ feere u bɛɛ bɛ feere ɲɔgɔn fɛ nka ɲaman b'a la o ɲaman t'a la o gabakuru b'a la o bɛlɛmisɛnnin b'a la o bɛlɛmisɛnninw b'a la o kuma na a bɛ feere prix balo ye cogo cogo. Voilà les trois remèdes que Messie promis dans lequel Allah Ta'ala parle l'abbaye. Il produit que de miel. Il produit en sabbat. Mais le mouche, il s'assoit partout dans le saleté. Il vient salir notre manger. Il nous rend malades. Il nous donne le diarrhée. Et quand on a le diarrhée, le saint prophète dans le Coran, il dit, ah toi, il faut regarder, toi tu es un abbaye ou bien un mouche? Qu'est-ce que tu produis? Comment tu comportes? Je t'ai donné un Coran complet. Nabi, pas comme un mouche. Ici, promis l'Islam a dit, il y a des... Et si je commençais à lire, ça allait être pendant... Je voulais vous dire, Alhamdulillah, nous avons discours avec beaucoup d'énergie. Vous avez dit, Masrou, je suis avec toi. Mais Allah, son caméra, c'est en train d'enregistrer. Allah, vous faisiez ça et ça et ça. Et voilà ce que tu faisais après. Moi, j'étais enregistré tout. Depuis ton enfant jusqu'à ta grand. Voilà ce que tu étais, voilà ce que tu disais. Toi, tu penses que moi, par exemple, dans un film, il y a un grand docteur. Est-ce que vous habitez quelqu'un? Vous allez amener le tissu? Vous n'allez pas voir un docteur qui est dans un film, qui est un faux docteur, qui juste prétendait comme un acting. Vous n'allez jamais lui accepter ses prescriptions. Vous n'allez jamais donner un tissu à un tailleur. Est-ce que dans la vraie vie, tu es un tailleur ou pas? À nous-mêmes. Qu'Allah fasse à tous les muallimines, tous les missionnaires, moi aussi. En première. Placé, elle est jusqu'à là-bas. Tu as bien écouté. C'est pas comme ça marche dans le monde. Mon salaire, dit monsieur, tu étais venu un seul jour. Tu n'aimes pas. Qu'Allah nous protège. Et nous tous. Qu'Allah pitié du monde. Et qu'Allah nous fasse s'approcher de Rahman. Il n'y a pas de deuxième chemin. Soit c'est la. Man yash an zikri Rahman. Nukayiz lahu shaitan. Verset Hafiz connaît. Que c'est lui qui. Des bonnes choses. On est ressemblés, on peut faire des choses. Dans l'époque d'Imam Mahdi, il faut lire les la tajalna minalladhina. Pas que nous sommes parmi ceux qui pensent qu'ils ont. Qu'Allah protège-moi, nous tous. Moi, l'assemblement amène beaucoup de doigts. Et tous les doigts que. Allahumma amin. Islam Ahmadiyya. Kurana aya dɔ ye Allah sɔnna taala ye diden kan suratu Nahali la. Filɛriw de la ka olu ji dun a bɛ mɔgɔ kɛnɛya a bɛ mɔgɔ furakɛ. Wa ko fana b'an hakili jigin khalifaya système de la. Sisan kura pan ka taa fan bɛɛ lajɛlen fɛ u faralen tɛ ɲɔgɔn kan. O kuma na o bɛ na ni banaw ni nin fila la. An ye diden de ye wa? O kuma na Imam Mahdi a ye i yɛrɛ dilan ka
ka dugawu kɛ ka ala deli nin ye discours fɔlɔ dɔrɔn de ye hali o yɛrɛ ma tile bi ban ka an sɔrɔ yan waati dun banna ka ban kɛ yarabi an nin ka se ka baara kɛ n'o ye ala ka nɔgɔya ne ye a ye farifoni min di an ma muɲamuɲa min na ka taa ala bɛna e lajɛ o kuma na e bɔra yan ni farifoni min ka tila k'i jigi d'a kan e ye tɛ se ka ala tromper an tɛ se ka namara kɛ ala la a ko kuma na ko filimu ni cacuriw la e b'a yɛrɛ ka taa e yɛrɛ dɔw ma o k'i furakɛ wa k'e tɛ sɔn ma dɛ min ye dɔkitɛri yɛrɛ k'i yɛrɛ kɛ fɛn ye walama k'an jigida fɛn kan an ma min baara kɛ minnu kɛ ko ala ɲɛ bɛ an fana la dɛ n'an fana bɔra yan an ye kuma cɛɲumanin minnu fɔ yan an ma taa ka taa baara kɛ n'o ye ala fana bɛna taa an ɲininka dɛ a fɔra aw minnu fana kɛcogo jumɛn na o kuma na ko a bɛ min ɲini ni ala sɔnna ma n'an bɔra yan an k'an jija o kuma na an ka taa baara kɛ ni walanda ninnu ye ngosa bɛ se ka nafa ala ka an nafa n'a ye Imam Mahdi alayhi salam a ye dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ naba kelen kelen n'a bɛɛ lajɛlen. Fait doigt qu'Allah Ta'ala nous remplit les doigts de Messie premier l'Islam à notre femme de Jalsa présence 179 femmes et de 360 localités. Alhamdulillah. Mana a tilala ka ni an seginna an k'an jija an ka baara kɛ n'u ye ka dugawu kɛ ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ an ye u yɛrɛ se kɛnɛ in kan yan nɔ n'i ye olu bɛɛ lajɛlen ta musow olu ye maa 2000 n'i y'o bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan o bɛ taa bɛn maa 5000 ka na o ye dugu 360 ye o ye jamana 4 ye o kɛ. Donc Amin Allah. Amin. Alhamdulillah donc bɛɛ lajɛlen labilala bɛɛ lajɛlen ni ce bɛɛ lajɛlen baraji nka an bɛ hakɛto ɲini kɛ aw ka jɔ fɔlɔ ɲɛmɔgɔw ka bɔ fɔlɔ kɔfɛ jama ka sɔrɔ ka yɛrɛ kɛ inshallah parce que a ka ɲɛnafɛra a ka lipu de don a tigi lasɔrɔ cogo min na tɔlɔ bulalama de b'a la a ye fɛn ye o ka kɛ Very tununa ko a yira alhamdulillah. Voilà, je pense que ko écran voilà ko denmisɛnnin dɔ fana bɛ yan nɔ a ɲɛmatunnen don a bamuso tulo b'an na a bɛ se ka na technicien kulusi bulamani b'a la kulusi bulalamani b'a la. Avec les officiels, avec Amir Saïb, photo de famille. Photo de famille et du Burkina Faso. Pardon? Photo de famille.
Sénégal. La délégation de Burkina Faso, Naïb Amir Saïb de Burkina Faso, a prêté pour la photo de famille. A Tumbira, donc en balma kado ayi aya takabla technicien au kayro là, a tiki bi se kata récupérer au niveau des techniciens. Hein? Ça c'est quoi? Voilà, karamɔgɔw de bɛ design nin don donc a bɛ yan nin nɔ. Les missionnaires du Mali, approchez-vous. Tous les missionnaires du Mali sont les missionnaires du Mali, missionnaires où quand on allô? An balimakɛ dɔ fana bɛ yen ko a ka samara ɲama tununa ni mɔgɔ min kɛra a ye fɛn samara modèle jumɛn don? Balimakɛ dɔ fana bɛ yen ko ale ka ɲɛnafɛri a tora yɔrɔ fɔlɔ. Wala fura i b'a dɔn ala ala okay ala malbake
Bala